lamɛ a ko kama lɔ kebe ɲɔgɔn ye e b'a bila minɛn jumɛn kɔnɔ i kelen ko ka ɲɔgɔn ye in ye dɔrɔn mun na ni hakili la min bɛ se ka ɲɛfɔ lamɛnbagaw ye. An ka jateminɛ la ka mɔgɔw digi fura mɔgɔlen yɔrɔ de cogo di komi kɔrɔba dɔw y'a fɔ cogo min na n'a kun ko b'u kɔnɔ k'a fɔ ɲɔgɔn ye ni sigi ka fɔ o de ka ɲi an ka jamana bɛ danga min kan bi sisan b'a sɔrɔ o y'a da nɔgɔ la mais n'i y'a ye u ye fo bi kɔnɔ a n'a kɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn na nɛgɛnin don est ce que maa t'i yɛrɛ ɲininka parce que budulɔ ko kuma mun bɛ sen na est ce que ko ka nali ko kuma mali ni ka teli o tɛ k'a yɛrɛ ka fɔ ale bi an bɛ fɛ ka kuma ɲɔgɔnya kɛ ni mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ an ye M5 wele an ye société civile wele a bɛ dɔwɛrɛ wele la mais ça ne passera pas. Fulakɛ b'a ye cogo di maa an bɛ se ka fɔli di mɔgɔ ma bon ne kun y'a ye cogo min na je crois an delila ka dɔ fɔ la parce que ne ko n ko nin camancɛ fanga a danna mun na parce que a bɛna fɔ u bɛ ko ta kojugu fɛ de c'est-à-dire que min kun ka kɛ wagati min na o t'o dɔn quoi c'est-à-dire que force bɛ bila ɲɛsin ɲɛsin ni waati bɛɛ donc a bɛ wolo firikeli de kɔnɔ mais i ye min fɛnɛ bɛ fɔ ka fɔlɔ kan fɛnɛ sɛgɛ de la k'a fɔ i ka kuma n ka kuma dɔ la n'i ye intérêt Bamako ta intérêt Bamako kɔnɔ u tila ka sɛbɛn faut tout changer pour que rien ne change c'est-à-dire que an ka nin transition in bɛ na fɔ fanga tɛmɛnenw u b'a kɛ n'a fɔ u bɛ ka fɛnw kɛ ka taa sɔrɔ u tɛ ka fɛnw kɛ quoi c'est-à-dire que n'i ye sigikafɔ kɛ nin wagati d'abord sigikafɔ minnu don a ma kɛ tile fila a ma kɛ tile saba sigikafɔ minnu don fɛnɛ i y'u wele ka na ka mun de bila u kɔrɔ o fɛn tɛ yen i y'i ta fɔ olu ta fa banna a y'a fɔ ka bɔ yen suivi foyi t'a la donc c'est comme si an bɛ fɛ ka kɛ i n'a fɔ ko dɔ bɛ sen na ka taa sɔrɔ ko foyi tɛ sen na voilà Malik. Bon, ne bolo mɔgɔ b'a fɔ ko mieux vaut tard que jamais mais ne bolo k'a fɔ déjà que c'est n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na quoi n tɛ nin cas in na parce que n'i ye jateminɛ kɛ k'a lajɛ depuis ni transition daminɛ wagati ka na bila fo sisan na wulikajɔ dɔw tun kɛra fɔra k'an bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan an taara concertation na ka taa journée de concert a bɛɛ lajɛlen bilara ji la parce que an y'a ye k'a fɔ nafamaya a si la a kɔfɛ bandaw fɛnɛ ka nin rencontre na ka M5 mɔgɔw wele ta ka société civile wele ka mɔgɔ dɔ wele bandaw sigira waati min na o tun b'a kɛ bandaw ka priorité yɛrɛ fɔlɔ bandaw y'a kɛ i n'a fɔ Mali yɛrɛ tɛ yen parce que bandaw depuis n'a sigira ka fɔ bandaw déplacera n tɛ taa cérémonie yɛrɛ kɛnɛ kan ko san in na de bɛ bandaw ye cérémonie kɛyɔrɔ la sinon o depuis bandaw kun t'a la a bɛ mɔgɔw de sɔn Kuruba walima a b'a ka avion ta a bɛ taa kɔfɛ donc kɔrɔ b'a yira c'est à dire ale tun nana transition na a tun t'a dɔn yɛrɛ mun yɛrɛ tun bɛ yen je crois que a wulila sisan de ka bɔ sunɔgɔ la c'est comme a bɛ hakili jigin bɛɛ kan ka kuma dɔ la i bɛ bɔ ka taa kuma dɔ la ko cɛkɔrɔba wulila donc yala ale fɛnɛ wulila sisan de quoi bon hali n'i y'a sɔrɔ a wulila n'i ye mɔgɔ kɔni wele i bɛ fɛn dɔ de fɔ a ɲɛna n'i ma fɛn dɔ fɔ a ɲɛna kɔni ani fɛn dɔ bɛ segin donc ale ye M5 wele an ye M5 ka discours lamɛn ale fɛnɛ ka discours la a ye kuma kelen jumɛn fɔ kuma kelen bɛ yen nɔ ne sɔrɔ mɔgɔ bɛ se k'o ta ba la o ye min ye ko fɔ élection b'a kɛ a ba la mais n'i ye mɔgɔ wele fɛn dɔ de bɛ yen a karisa na an ka kuma oui an na an ka kuma jumɛn kan u bɛna kuma jumɛn de kan donc kebe kuma dɔ fɔ sisan a ta coïncider ani CEDEAO mɔgɔw ka nali na yala ka yira CEDEAO mɔgɔ la k'a fɔ ko kuma ɲɔgɔn wɛrɛ dama ɲɔgɔn cɛ wa walima fɛn wɛrɛ don sinon kɔni ɲɛ t'a la utilité mun b'a la bi bi in na parce que n'i y'a jateminɛ CNT bɛ yen COS bɛ yen ka taa fara fo olu yɛrɛ ka dɔw bɛɛ ci k'a fɔ k'olu de bɛ élection organiser bɛɛ kɛ déjà olu ka fɛn bɛ bila en place déjà o maintenant n'aw y'a ka fɛn bila en place n'i y'a sɔrɔ k'a fɔ ko fɛn wɛrɛ de bɛ yen ou bien ko lamɛn cogo wɛrɛ bɛ yen a bɛna mɔgɔw la n'o kɛ a bɛn'o de fɔ mɔgɔw ɲɛna ko proposition kɛ ale bɛ kuma ta don na Sogɛli ye kuma ta n'o ye M5 tɔgɔ la ok olu mɔgɔw ye mun na o ye maintenant ale y'u wele kun mun na o ye jumɛn ye yala k'a f'u ɲɛna dɔrɔn ko élection bɛ kɛ date la wa donc ne bolo k'a fɔ bandaw a tun mɛnna sunɔgɔ la kojugu n'a wulila sisan kɔni a wulila sunɔgɔ la mais i bɛ taa sɔrɔ k'a fɔ k'u taara k'a bolo d'a kan. Ayiwa a bɛ se k'a fɔ ko bandaw wulila a wuli kuma la o bɛ se ka fɔ. Non bon wuli kuma je sais pas 8 mois après non bandaw ala kun kala kɛ parce que n'o de fɔ je tout. donc nafa t'a la nafa tɛ ɲɔgɔn ye na. mais a y'a rencontre kɛ moi je pense que ni wulila nin taa faso la ni i ye mɔgɔ wele k'u lamɛn o y'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ b'i bolo min ye kuma sigilen min ye kuma jɔlen ko maliyɛnw bɛ min faamu wa bɛɛ bɛ min faamu wa n'aw ye kuma jumɛn fɔ kuma ɲɛnama jumɛn fɔ. mais est-ce que a bɛna bɛn non mais a banna de o nin bannen de o juste n'o de fɔ sa parce que fɛn i bɛ ka jeliko fanga bɛ mɔgɔ wɛrɛ
di wagati mina à chaque fois qu'il y a un point là pour calmer un peu le jeu il veut quand même bɛɛ sigilen don o de kɔnɔ c'est-à-dire CEDEAO ka nali cɛ hali CEDEAO bɛ nali parce que mɔgɔw ko ni sukaro tɛmɛna bɛ bɔ bɛɛ ko ni sukaro tɛmɛna bɛ bɔ maintenant la question qu'on se pose ni sukaro tɛmɛna mun de bɛ na kɛ donc ala kelen pewu de b'a dɔn maintenant ni sukaro tɛmɛna an bɛ bɔ bandaw bɛ ka nin rencontre sugu ninnu kɛ pour calmer un peu les ardeurs sinon ne b'a faamu ten dɔrɔn de mais n'i ye nin sugu kɛ an y'o de reproché IBK la n'i ye M5 mɔgɔw wele ka na i bɛ kuma. Mais Bandaw est en train de faire la même chose. Kamoro voulait 8 mois après, Kamoro ignoré, Kabila Bouté, Kakina Fo, c'est-à-dire qu'il mourut de Tigana, ou un concours de guerre premier, ou un baril de Sakamele Bokorati, qui est le Sabela Dilema, 8 mois après, il a à chauffer parce que si ça se passe, c'est semaine que les Alan Kiras Mama, nous au Kéram, nous au Pablo Chimago, ni Jamanae, Aleni, à Dieu, Colonel de Terre, ni Malon de Talo. Aminoye, maintenant, au Srania Kama, Kamoro ou le Koulati, ou quand on fait la fille, sur 1000 fois, depuis janvier, où il y a Guinée à faire, en route à Nanoye, à Makalado à Nina Kabenaï. Maintenant, puis, à souffler le mot, parce que tout le monde a soufflé le mot, à la décoller le mot, à souffler le mot. Maintenant, Kamoro ou le Koulati, et puis après, il m'a des choses fortes pour ça. N'est-ce pas la bande place là? Ni le mot où le loup fait la fille. Oui, les 10 commandements, ou pas 10 commandements fille. D'ailleurs, il prononce désormais, il y a américain, ou à son à rencontrer les attaqués, mais il y a un cabinet, il y a un parce que nous sommes nous. M5 dans la 1000 fois, il faut croire à béton le papa. Maintenant, au-delà de nous, au point où il y a des gens forts pour que vous compreniez. Parce que si ça va faire là, quand la commande fois qu'un global c'est beaucoup de femmes, il va faire un même décret, ou un bac et une tour, un bac et une voiture. Moussaka Mekaka, ou le Nini Mekaka, ou un Kassani Kassa, ou lui va suivre les choses que vous faire. Voilà pourquoi vous droit parce que nous n'avons plus de temps. Il faut qu'on soit très clair. Si pendant a du temps, les Maliens n'ont plus de temps. Donc, c'est-à-dire que jouer au prolongement qu'a font pour calmer les ardeurs, ça ne marchera pas. Parce que 8 mois, c'est largement suffisant pour Bandaw, pour comprendre qu'effectivement Bandaw n'a que faire pour le bien malien. Il n'a rien à foutre. An bɛ se k'a fɔ kɛmɛ ko Bandaw ye denmisɛnnin bisimila a bisimila waati la, a bɛ se ka fɔ. Bon, hakili la, a ye kɔrɔfɔ fɛn fɛn fɔ sisan, bɛɛ y'a jira k'a fɔ a ma k'a kɛ waati la. Normalement, on nana fanga la waati min na, baara fɔlɔ-fɔlɔ min tun kan ka boloda o fɛ, o de ye nin ye. Mais o m'o baara boloda. Donc, ni misigɛnna ye waati min kɛ sunɔgɔ la, i bɛ tila k'o kelen de kɛ bolila misiw nɔfɛ, o y'i kunajalen ye. Ne ka faamuyali la bi bi in na, Bandaw y'a faamuya k'a fɔ maliyɛnw tɛ ji ninnu fɛ. A y'a faamu. A y'a faamu. Hali ni lahara kɛ gɛlɛya a bɛ se jango diɲɛ ma. Ani M5 ka sigi min kɛra, foyi ma ye nin sigi la, ni ko k'an ka ten. Mais e yɛrɛ fɛ n'a fɔra ko e ka kun fɔ a la, o jumɛn na Bandaw ye denmisɛnninw wele nin waati in na, i bɛ mun sɔrɔ? N hakili la, n ka kuma ta ko fɔlɔ la, n y'o kuma kelen de fɔ. CEDEAO ka nali la. Jigini fura mɔbali ye. CEDEAO ka nali fana la, est-ce que a tɛ k'a yira diɲɛmana de k'a fɔ, au moins a bɛ ka sigikafɔ boloda mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Parce que n'i ko k'u yɛrɛ ka bilan présenter, maliyɛnw bɛ se k'u disi gosi ni min ye bi, ka bɔ den. Maliyɛnw bɛ se k'a fɔ min ye tare ye, o tɛ yen. Donc, an ka jateminɛ la bi, M5 kɔni ye tɔnkuntigi minnu bila ka taa, u ye lase min kɛ u y'u kantigɛda yira. O kantigɛda ye min ye u y'o yira, o ye ko ye min ka ɲi. Mais an ka faamuyali fana la, M5 tɔnkuntigiw n'a tɔndenw b'a faamuya k'a fɔ Bandaw ka nin weleli in tɛ dɔwɛrɛ dɛ, o de ye k'a essayer k'u lasunɔgɔ. Mugudun tun tɛ barafɔ sa dɛ. Donc an ka faamuyali la, comme a fɔra ko sunkalo mana tɛmɛ, maa caman y'a yira k'a fɔ u bɛna lamɔgɔw boloda. Lamɔgɔw bɛna boloda cogo di? Bon, bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ sunkalo in kalo kɔnɔna na, mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye o kɛ o. Ɲɔgɔn ye o kɛra su kɔnɔ, a kɛra tile fɛ, wa ɲɔgɔn ye o bɛɛ tɛ bi fana. Mais c'est vrai, normalement sunkalo tun man ka mɔgɔw bali damaga dɔw la, mais jamana bɛɛ fana n'a ka réalité de don. Sabu an ka jamana la, minnu bɛ fanga la bi bi in na u bɛ ŋaɲa kɔnɔ taga de la. Wa ni sigikafɔ ninnu société civile ɲɛmɔgɔw wele ka mɔgɔ dɔw latɔmɔ ko k'o kɔsi wa kɔsi de t'a dɔn, ka mɔgɔw o t'a solution ye. Fanga yɛrɛ de bɔɲa man ɲi. Ni peuple malien de ka kan k'a ka taabolo imposer ninnu kan. Parce que minnu bɛ fanga la bi, u
Ubeka Bingene Fanga, Boko, Ouferen, et ça ne marchera pas. Parce que le peuple est la représentation légitime et légale de Dieu sur terre. Et le dernier mot lui revient toujours. Nous, Madala, on va corroborer Katana. Comment la photo de l'eau, mais tu es comment de l'eau, comment corps de l'eau, on l'a bohalié la haraquette de l'air, avec ces gens. Oh, muna bandau era fi amata ni roi mas Nelson Mandela Foko que tout acte posé sans vision est une perte de temps. Ni fan fan goloda kata soro kungilata ko ilga shukuyi lade ñingal kera ko muna manu goloda yani BBC aw sabe bandaw nana kata soro mogodo ñi ñene tigale no melu na floko owe bandaw kata ci bayara ka fo ale nana soro melen be mo nole mo ko ci fuila mo ci fuy don ni gerla mina ibire no atagolo gore ila bala ka ko bere boyla nentra dinem ko fe chrétien wa nentra samo fe chrétien wa fota nentra chrétien ko samo wa fota nentra idra fe digo wa fota nentra digo fe nentra m5 fe da ketan donc finalement titani marché mais je serai tout petit quoi donc il faut ma ko planer dans un nuage doré tissu era ko jamo ka duguje donc pratiquement au wati oui abla corridor de kono ka porter juste dans le là ka président ira là ville na wi tignaye ka faire datu sitan mun kuyolo wala ke bando kungolo ko kisebulu ka jabala sita abora kala ma ka fo ko kisebulu ka jabala wa abora kala ma ka fo sitan ko ale bando tourna ya de c'est pourquoi comment do ba da comment do ba de ajuro non depuis le 1er novembre, on a contrôle le presse et il va voir les autorités de tradition ont chuté dans le maillet du sable mouvant. Petit bord, c'est fini. Vous avez renversé l'ordre des choses. Il y a une décision sans rejeté si ça, a bien wala min kono ko élection abo élection min kono dam na ni min fene be ko ñet si ça abo vous allez faire quoi étant donné que mo ka esa ka ko kana ni mun fangala ka be sa sécurité gouvernement kono ko mi sega joro fa ko mi mo ñe ba sécurité amu sécurité si ça ñi ni do ko premier ministre kata do ko gouvernement kata ba naw bi ka kuma min fo be pro no mala juma mbay ko ale ko ni be bindo c'est que ale se ko yemi ni mbela ko ale se me toujours moi encore ça veut dire quoi ki ka bara de ke abidi ma wakati mina du suma ko kuma o kera o bana ki ka bara de ke ale divi du suma ko kuma mini ibe ka fanga fria ile 97% ya toro quoi ya nyana mini noy e fa ele ka dola o 97% ele la ke 0% ibe ka bolu ya ke ko fanga pendant ce que ko 18 mois ale de ko 18 mois moi sans baner nga ba wati baner ale bi 18 mois ko ma dibida donc ça veut dire que banaw ci digi sama rek mi doron nakramiya ci franchi ko quoi donc c'est un désaveu effrayant malin ka jetimine kala ka fo ni mom fle bandaw da nam se ka ko ma nga ko ma sinon fem benal ka ko ma to mas na ci akabla okay nama bla ni wakati fole sera o maine okay na ci se ma bla ci so ma c'est le lundi ça travaille voilà avec Malik aga M5 ka discours anani M5 oh M5 ke discours min ke ça c'est vrai M5 non le c'est moi oh M5 ke discours min ke bandaw jekro so deli ba di point min kan après ka ni foli kala ti jabo ko mo seba bon na fara je crois que ni di point bela jele ti ba ke transition ba bara ka fala jogal man fo c'est pas quelque chose qu'il faut M5 40 fois wala je ko de to kana fo parce que ni je te mena ke bibina ne be point que droita no ye bibina no ye format gouvernement bangna bara daji man be bibina ko yira le no maleon na ko be se ka ke maleon ka souffrance be maleon ko ba ta ka boy aduna be
foyi militaire so in bɛɛ a si tɛ yen a kelen tɛ yen k'a fɔ k'a ye baara dɔ kɛ k'a bɛ se ka yira maliyɛnw na k'a fɔ tiɲɛni yɛrɛ la ne gɛlɛya dɔ ka bɔ maliyɛnw na a tɛ yen donc o kɔrɔ b'a yira déjà nafa t'a la le premier ministre Mokhtar Wade ale bɛ yen a kɔni bɛ se mun na o ye discours c'est un bon c'est-à-dire n t'a dɔn b'a fɔ un diplomate chevronné a se kuma la a tɛ français kan fɔ la français cɛ mana so bɛɛ fɔ la mais Mali problème ye min ye est-ce que solution yɛrɛ b'a bolo a la. Est-ce que jamana yɛrɛ c'est-à-dire ale yɛrɛ premier ministre mais est-ce que bon dɔ y'a fɔ k'a rattaché l'autre n'a pas rattaché mais est-ce que lui-même en tant que chef du gouvernement a bɛ ka se ka baara kɛ n'a fɔ baara kɛ ka kɛ cogo min na ale bɛ i b'a ye kuma o kuma a bɛ bɔ ka kuma mais acte zéro sur le terrain a bɛ bɔ n'a ye Covid ta k'a lajɛ a bɔra waati min na ko ka Covid kɛ u ye yɔrɔ kɛ u taara conférence presse kɛ yɔrɔ la u bɛ décision baw ta mais application zéro a bɔra a y'a ka plan d'action fɔ plan d'action a y'o fɛnɛ fɔ ka na a y'o bɛɛ lajɛlen fɔ ka taa mais sur le terrain zéro a nana a ye kɔti fɛnɛ sigi kɔti sigira fo la débi ba a lajɛ bugu de bɛ ka kɛ zéro a bɛ ka fɛn o fɛn kɛ les membres du gouvernement u bɛ ka fɛn fɛn kɛ u bɛ se ka fɛn kelen min kɛ bibi na o de cérémonie kɛra a fɛ n ye nin cérémonie présidé bibi na nin transition na an mago t'o cérémonie ninnu na wari bɛ don cérémonie ninnu na an mago b'o la a ka don fan wɛrɛ fɛ n bɛna ale fɛnɛ a fɔra sigi a fɔ n'o ye k'a fɔ ko a maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan maliyɛnw kan ka fara ɲɔgɔn kan de o de tun bɛna kɛ bandaw ka priorité fɔlɔ ye ne ye Djibril Boubacar Keïta taara gouvernement tun bɛ yen les syndicats les associations la société civile o ni membres du gouvernement tun bɛ sigi ka kuma mais non ma bɔ de i bɛ ka ma taa ten wa mais n'ale nana ale tun kan k'o de ta à charge ka maliyɛnw wele a ye na a bɛɛ lajɛlen na an bɛ kelen mais ale y'i sigi dɔrɔn k'i sigi entre les colonels u mana bila mun na depuis don min na ne bɛ sigi a kan n bɛ to k'o kuma kelen fɔ depuis don min na ne ye bandaw aéroport la n'a y'i kanto mɔgɔw ma k'a banna wa k'aw k'a banna a ɲɛsin a ka mobili ka taa dɔ mobili kan mɔgɔw de bɛ ten de an taara u ka vaccin nana Covid vaccin nana AstraZeneca a nana u nana n'a jigin a taamara ten a ye mɔgɔw fo a nana a ye remise kɛra k'a minɛ k'a di officiellement a yɛrɛ ye jɔ ko wa ko forotalaw bɛ yɔrɔ forotalaw jɔ k'a ye foto ta bana ko a yɛrɛ kanto k'a banna o k'a banna u y'a fɔ di ka taa don mobili kɔnɔ n ko nin ye mɔgɔ min ye nin bɛ ten a bɛ fɔ a ɲɛna na yan fɛ taa yan fɛ nin kɛ tan cogo la parce que depuis bandaw na ne ma bandaw ka acte foyi kɛ k'a yira maliyɛnw na ko tiɲɛni yɛrɛ la ale de ye président de transition ye ale ye a bɛɛ lajɛlen na i b'a sɔrɔ ale kɔni sigilen don photo kɔni bɛ ta kuluba photo bɛ ta walima à l'extérieur a ye kumakan fɔlɔ min yɛrɛ kɛ ka se k'i expliquer maliyɛnw ka kunkanko la o kɛra waati min na USM tun bɛ kɛrɛfɛ la f'a y'i kanto ma k'u bɛ ɲɔgɔn na Abidjan donc n'a bɔr'o la ne ma bandaw ye fɔlɔ k'i expliquer maliyɛnw ka problème kan ale a ye discours ba fɔlɔ min kɛ a ka investiture don o discours ba ye o ko bilela dɔrɔn k'o bila dɔ ko don tubabu kɔrɔ parce que o tɛ ka baara yɛrɛ kɛ donc ne bolo Choguel ka nin 10 points min filɛ nin tun kan kɛ transition ka baara ye k'a sɔrɔ hali M5 ma fɔ donc M5 k'o fɔ o kɔrɔ b'a yɛrɛ déjà olu yɛrɛ t'u ka kungo c'est-à-dire u t'u jɔyɔrɔ yɛrɛ dɔn quoi parce que premier ministre bɛ yen u ye DBC u y'u ka plan d'action bɔ nin plan d'action na maliyɛnw ka priorité jumɛn b'a kɔnɔ kelen jumɛn b'a kɔnɔ bi na maliyɛnw bɛ fɛ u mago bɛ santé la u mago bɛ éducation na éducation na u mago bɛ sécurité la olu fɛn minnu filɛ nin ye k'o ta ba laban ye n'i y'a ye bi na hali syndicat d'éducation mɔgɔw bɛ fɛ ka wuli parce que mun u m'u ka dossier ta ba la u m'u wele k'u lasigi a ko sigi administratif ko a ko in bɛ sen na sisan a ko in bɛ ka yuwa dɔɔni hali n'a sɔrɔ a ma wuli kosɛbɛ mais a ko in bɛ fɛ ka wuli an tɛ ka ko in na donc n'i y'o bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ o bɛɛ bɛ yen ka tila ka taa dɔgɔtɔrɔso fara o tɛ dɔwɛrɛ nomination kɔ yala bandaw yɛrɛ de bɛ nomination kɛ wa parce que n'i ye jate minɛ effectif t'e bolo sur le terrain e président e taara retraite yɛrɛ la fɔlɔ e ancien taara fɔ militaire ye e taara retraite la en même temps ancien ministre de la défense e kan ka sɔrɔsida e k'i o bɛɛ lajɛlen kɛ e yɛrɛ b'a dɔn Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an bɛ don min na ko bi an bɛ kɛlɛ ko gɛlɛya kɔnɔ e bɛ lajɛ kɛ Tchadien lajɛ kɛ n'i y'a mɛn mɔgɔ caman bɛ Tchadien bonya de parce que u y'u ka armée ta ba la mais an kɔni sera ka fataw yɛrɛ an bɛ feere san dɔ ka photo la k'u kamakun falen don jala la mais foyi tɛ sur le terrain kamaku falen jara la an bɛ ka bio bila ɲɔgɔn ye an bɛ ka garde-fou bila ɲɔgɔn Bamakɔ yan an bɛ climatiseur kɔnɔ an bɛ taa cérémonie na an bɛ tenue ka tenue repasser très bien ka ɲa k'i bila c'est-à-dire dɔw yɛrɛ n'i ye tenue la dɔw b'a fɔ ko nin tenue yɛrɛ ka dɔw ka veste yɛrɛ tellement que u b'u pari a la kojugu tenue tɛ barikɛla tɛ o mais baarakɛla min don k'an ka taa terrain kan nin bibi na Mali bɛ dɔgɔkun da min na o de ye an bɛ kɛlɛkɛda de la Mali selen don c'est-à-dire a minɛlen don f'an gɔni na parce que i tɛ se ka semaine kelen kɛ bi k'i m'a ye k'a fɔ ko yɔrɔ dɔ minɛlen tɛ walima ko bin kɛra yɔrɔ dɔ kan non n'an b'o waati la je crois que n'i ye mɔgɔw ɲininka ko non ko général tɛ se ka taa sur le terrain ko fo général ni bataillon de ka taa walima ani fɛn dɔ ka taga mais n'o t'e bolo mun b'i bolo Tchadien minnu filɛ olu ni général tɛ taa terrain kan général joli sara ok Idriss Déby ma taa terrain kan ok donc ne bolo ni
sigira drone ka colonel placer poste là ka uri rek ka tla uri dama de moitié an siga fola c'est moi de beaucoup c'est pas pour soutenir Kaouti on peut pas faire bête ka tla bo malé ka sacrifice quand même sacrifice la sacrifice ko kay mais sacrifice de ke olu bela jeli que la sacrifice de ke ni président sacrifice que les colonels la olu kunyi sécurité ba ni asimi tu aka cabinet bête qui s'avère heureusement ko ko non et ka cabinet be kulba o bebe ko ma ya OK Pedro, ni après ça, il y a M5 discours là. Les 10 points, il vient Mousso. Bon, M5 discours. En fait, moi, logiquement, ni mon nom est Fanga Politique. Ou Fanga Politique, le 18 août. Les discours pour moi. Je le dis et je le maintiens, c'est Ibeka. Coup d'État est Galoui. Coup d'État c'est Ibeka qui est toujours au pouvoir et Ibeka devait faire là toujours. Mieux blanc là. Ni coup d'État, colonel Touroumbi, colonel Ouagé, colonel Major Ouagé, colonel Assimi, colonel Moukouné, colonel Diaw, colonel Touroula, colonel Fla, garde national. Quel est ni kuyo de taye nous ka dugu nous y pour les saluer di mi ministre défense o umemi akmen bishina kalanda ka boy bishina kala congé là ka coup d'état que coup d'état de mwata o la bene na do la bene ko bo mo mi ala be c'était Moussa Diawara ko donc mesdames mi force mo voilà moi je suis formel là je suis là dans la saison moi je suis formel là dessus voilà pourquoi non voilà pourquoi changement marqué parce que il veut il veut il veut pression pour là il veut qu'il ait greffé canani nous ou coup d'état marqué ni malon dans le coup d'état de coup d'état marqué on soit très clair là-dessus ce que il coup d'état pour ambier ko falingana adene me il veut qu'il me comme etc ma clé milente kana ka entité kajoro parce que pour c'est du cinéma oui mi wuli bu no peut-être à Kaje Canada peut-être après nous ça va faire un meeting parce qu'il est victime donc ça veut dire que colonel nous non ça veut dire qu'il cherche à contre lui le jeu est connu c'est très simple c'est malien la victime non ni nous pour ça on a trop nous mettre pour lui faire mandat international ou nous fait on devait pour que man pour la vie ante ça veut dire que pour l'état est bien que lui à qui vous le là c'est faux ils ont menti au peuple malien et pendant à faire le jeu avec eux. On soit très clair. Sinon, un seul discours manqué. Vous le pouvez adapter. Parce que pour les M5 à rencontrer, ou M5 à rencontrer, pendant cette gouvernement, pendant le moment, on a fait là. Assumi Memi, Nico, c'est-à-dire que l'homme est mis à fond, les 1200 et quelques milliards. Assumi me force me kuna force me kuna mi me fena mais war mu de ko ci kada jiyalti oui o de doke mais war mu de ko ci kada ma ko jiro war mu wa aka bokano justifier que il peut pas qu'on soit clair mais pour les faire mais ni ce moment là je pense que c'est que la maga mina ni ce moment là donc malé mo go mi mali mina o be so la maga là sinon ni ou ye malé d'être trompé quand malé be japa c'est du faux. Maintenant, on a fait là, ni à Kakalagé. Et c'est ni M5 à l'évaluation du fonds Kakalagé. C'est-à-dire les 10 points. Est-ce que, vous avez dit que Mali Kono, ko Warimin Tuna, c'est-à-dire que, di Yuru Famba Mikera, avec la armée Kono, ko immédiat au dossier là, au dossier ko kuma va fokele, fila, wuli ka jom Mikera, ni imeka ka bon fanga et bon fanga. Les 10, 11, 12 au dossier Koda, Damato Palatoni. Et Sofere Minkera, il veut que le bon fanga, au Sofere qu'il va continuer. Ou à Damato Pala. Mais il m'a envoyé, et quand accord ma lecture matin, et vous qui vous appliquer. Donc, au Corée, il voilà Watila, et le français de Gatila. Donc, Bado. Je suis désolé de le dire, parce que Banoven nous faut là, peut-être, bon, à un mon poteau, parce qu'à M5 n'a fait déterminer pourquoi le gouvernement dissous, car c'est des Chicaboy. Donc on a l'impression que, oui, Bandao épargné.
mɔgɔ ma bandaw bandaw ma épargne bandaw ni a ka kolonɛl ninnu a bɛɛ kelen parce que bandaw donna faransi ka mulu kɔnɔ ka ban hali n'a ye nin bɛɛ ci ka bɔ yen ka bandaw to yen c'est la même chose parce que bandaw a prouvé que ale tɛ se ka baara kɛ maliyɛnw ye ale si sanga bɛ yɔrɔ min na ka taa ta ka na bila ko baara kɛ maliyɛnw ye tiɲɛ kan ni dɛsɛra an yɛrɛ b'a dɔn k'i dɛsɛra n'an kan ka fanga fari i kan yɔrɔ min na an b'a fanga fari ka yen nɔ mais bandaw y'a yira a mago ti maliyɛnw na aw a min ye min ye ne mago t'o la mais faransi bɛ min fɔ ne ye ne den mɔden fila Macron o bɛ min fɔ ne ye o nafa ka bon ne kan ne b'o minɛ ni maliyɛnw ta ye bandaw de yira la o donc maintenant ne t'a dɔn bandaw bɛ épargner kun min na maintenant ko ka gouvernement ci mais bi i tɛ se k'i da don foyi la ko min bɛ taa maliyɛnw ka nafa fɛ min bɛ taa maliyɛnw dimi sira fɛ k'a sɔrɔ i ma gouvernement ci fɔlɔ ka CNT ci gouvernement sigira cogo min na bɛɛ bɔ a kalama depuis CNT yɛrɛ sigira bandaw tun man ka su kelen yɛrɛ kɛ Mali kɔnɔ o kɔfɛ parce que bɛɛ y'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ décret min signé ale yɛrɛ bolo décret min signé ale yɛrɛ tila ka décret wɛrɛ signé min b'o bɛɛ violer alors maintenant n'i y'u ka discours mɔgɔ fɛn ta par exemple voilà pourquoi on dit la lutte contre la corruption. Il y a un malien, mɔgɔ bi Mali la, o man ka f'i ye k'a fɔ bi an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ, an bɛ yurugu ni dumuni ka gɛlɛya min kɔnɔ. Donc maintenant ni les 10 commandements, a kun man ka fɔ bandaw ni a ka colonɛliw ye k'a fɔ an ye nin kɛ quoi. Kalo 8 kɔfɛ, olu tun bɛ ka baara daminɛ. Donc le fait que ma baara daminɛ, o tɔ de bandaw ni a ka colonɛliw b'o de la parce que i bɛ k'a yɛrɛ ya. Ka IBK réhabilité a y'a bila dingɛ min kɔnɔ an ma bɔ o kɔnɔ bɔcogo yɛrɛ t'an na fɔlɔ an t'a dɔn an bɛ bɔ wagati min na o wagatinin kelen ka IBK réhabilité k'a ka cabinet formé donc a bɛ bɔ a bɛ taa yala cogo min kɛra ye ka a denw labɔ couvre-feu la couvre-feu bɛ maliyɛnw kan wagati min na IBK denw bɔra o wagati donc nin fɛn o fɛn kɛra maliyɛnw y'a bila u kunna k'a fɔ Assimi ni bandaw ni Assimi n'a nɔfɛmɔgɔ ils sont menti au peuple malien mais ils vont témoigner devant le peuple malien k'a fɔ u ye min kɛ c'est-à-dire u tɛ kolonɛli kɛ kɔni wa. ok Kebe n'a fɔra i ka M5 ka u ye 10 points min yira bandaw la n'a fɔra i ka k'i jɔ k'a fɔ n ka sɔn. n y'a ni mun fɔ fɛn fila fɔlɔ ye min ye an ka fɛ a kan fɔlɔ lamɔgɔ min nana ka taa ni IBK ye révolution kun tɛ. Révolution tɛ non révolte de kɛra ni révolution don a kɛra cogo min a tɛ kɛ tan fɛn bɛɛ n'a a wɛrɛ ti danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ révolte de kɛra révolution ma kɛ kɔrɔ Bayitaw ye kuma mun fɔ kuma balolen de b'a da mais a bɛnnɛgɛmɔlen min ye ces militaires là sont des traîtres c'est des officiers félons o kuma jugu ye non mais i bɛ marakala société filɛ o n'i yɛrɛ n y'a fɔ parce que an faw tulo b'an na an baw tulo b'an na an bɔrɔw n'an sigiɲɔgɔnw tulo b'an na donc nin y'a kuma nɔgɔyalen fɔlen ye sinon bamanan a kuma fɔcogo ɲuman bɛ yen a bɛ faamuya min na ka tɛmɛ hakili la maakɔrɔw tulo b'an na o b'a dɔn nin ye min ye n'i ye M5 ɲɛmɔgɔw y'i taara lase min kɛ n'i ye kɔrɔfɔ ninnu ta kɔrɔfɔ jɛlenw don mais an k'an yɛrɛ ye fɛn kelen min na a la o ye accord ko niveau de ye an ka tila ka don accord kɔnɔ oui n bɛna don a détail la o ye accord ko niveau dɔrɔn de sinon a tɔ bɛɛ an ka ye la ɲadimi de don kɔnɔdimi tɛ comme Mali Konate y'a fɔ cogo min na an yɛrɛ tun b'an ka taa nin kuma yɛrɛ fɔ yɛrɛ normalement anw bɛ min ye jamana yɔrɔw la mɔgɔ min bɛ surasi kunda k'i ye patriote ye ko nɔgɔ kisɛ kelen ta ni dacogo condition na olu bɛ baara min kɛ parce que c'est des patriotes convaincus billahi ninnu bɛ ka min kɛ o t'o kelen ye Sankara ye sɔsɔnna an bɛɛ y'a dɔn c'était un patriote sincère honnête mais a ye min kɛ a ka jamana kɔnɔ an y'o ye surasi kunu finitigi don Orolin y'a kɛ cogo min na a fɛ yen Ghana a bɛ se ka Orolin se misali a kologiri ye mɔgɔ dɔ bolo mais a ye acte mun posé Ghana hakili la o ma dogo mɔgɔ la hali a tiɲɛlen a tila ka segin tuguni ka na a ye min kɛ o de ye militaire patriote ka baarakɛta ye jamana kɔnɔ Musa Dadi hali n'a sɔrɔla o fana bilisi baraka ko caman b'o la mais a kɛlen ka fanga ta don min na mais a ye baara min boloda yurugu ni dunko juguyaw kɛlɛli hokumu la les premières heures la an y'o actes ye hali ni ko wɛrɛ bɔra kɔfɛ mais a ye acte fɔlɔ mun posé mais an minnu ye fanga ta anw fɛ yen bi
n'u nana ka bɔ ni mɔgɔw ye kɔfɛ sirani fɛ ka mɔgɔw digi ni fura mɔbali ye k'u yɛrɛ kɛ mɔgɔw dɔw ye ka sɔrɔ o tɛ parce que vigilance fana ma fɛngɛ kɔ k'i le fo a janfɔ n'a fɛ non mɔgɔ jɔlen tun kan ka to janfa in kɔnɔ bonyana kosɛbɛ mais olu na u ye baara jumɛn kɛ hakili Maliki ye caman fɔ a la jigi sigiyɔrɔ tɛ o a kɛra jigi wɔɔrɔ kamanaganko kɔnɔnafiliko dɔ ye Maliki y'a fɔ u bɛ ka mɔgɔw placer ni Ala sɔnna ma Inch'Allah u bɛ déplacer o ça c'est clair parce que jamana tɛ se ka mun kan bɛɛ n'i ka rôle don jamana kɔnɔna la si c'est des militaires patriotes u bɛ acte min poser côté nin ye o mais i yɛrɛ ka jɔ i yɛrɛ ka lajɛ fan bɛɛ fɛ fo ka taa sɔrɔsiw de hali u man ka don yɔrɔ min na en même temps jamana fan bɛɛ bɛ ka minɛ bi bamanciw fɛ o tuma na u ni bamanciw bɛnma wale de ye nin ye pour que olu ka se ka to fanga kunna ka golokibaw ni vesiw ni mobili climatisés ni fɛnw jaw kunfɛ ta ani bɛntiya jaw kunfɛ jamana bɛ dingɛ kɔnɔ Idriss Déby ale taara sisan mais son propre fils n'a y'a bila ka an ka jamana kɔnɔ a jogin n'a yɛrɛ fo ka jogin an ka jamana kɔnɔ nin ye lebuko ni maloko de ye aw ma aw faden jamana ka nin kɛ aw yɛrɛ bɛ jarabatigiw aw k'aw bɛntiya jamana nafolo la ka tila k'o ye kɛlɛ kɔnɔ aw bɛ aw ka sewju la o tuma an bɛ jamana jumɛn kɔnɔ Maliyɛnw tɛ se k'o ye k'o ɲɛ tugu ka ten o tɛ se ka kɛ an bɛɛ fa jamana de don anw faw n'an bɛnbakɛw y'u ni di jamana ye u y'u baara kɛ jamana ye an tɛ sɔn olu ka sɛgɛn fana ka kɛ fu ye ko parce que ko colonel ko walima ko mugujugu bɛ bolo yan fɛ mugujugu kun tɛ Kadhafi la a labanna cogo di mugujugu kun tɛ fɛn Boubacar Keïta bolo a labanna cogo di a kana dan mugujugu la nin kɔrɔfɔ ye an ka faamuyali la jamaw o ye accordage ko ye nka an bɛ tila ka don o yɔrɔ kɔnɔna la mais bɛɛ n'i ka kɛlɛ fɛɛrɛ kɛcogo don fana bɛɛ n'i ka kɛlɛ fɛɛrɛ kɛcogo mais le plus important aujourd'hui Maliyɛnw kan ka fara ɲɔgɔn kan boloda très rapidement c'est que contact caman kɛra Sunkalo fɛ Mara Sidiki Dabo bɛ jɔnni y'a kuma fɔ je sais pas kɔrɔ Bayitaw de don k'a fɔ k'u ye Badaw ye Parizawa mun ye organi fɛn fɛn bɛ transition kɔnɔ nin bɛɛ ye futu dɔ dɔn hali CNT o ye sisi e yɛrɛ ka CNT ta an bɛ bɔ kuma la n'o de ye parce que a ye CNT ci ko kuma fɔ c'est même une honte une humiliation k'a fɔ mɔgɔ kelen bɛ a ma sɔrɔ CNT kɔnɔ kabi CNT sigira don min ka na bila bi la hali ka accordage ko la mɔgɔ kelen ma sɔrɔ CNT kɔnɔ e ma dɔn nin ye lebuko ye alors que bɛɛ b'a dɔn accord in danger ye min ye alors que mɔgɔw sɔrɔla minnu ye ministre interpellé kelen fila ministre caman interpellé ka na sujet yɔrɔ la certes il y a des sujets qui sont importants aussi mais question min bɛ jamana yɛrɛ ta tiɲɛ ka halaki ka dugu ci ka jamana halaki o question cɛ ma sɔrɔ muso ma sɔrɔ ko k'o interpellé depuis CNT sigira ko bi an t'a accord ko kan oui accord ko kan hali cɛ taara a ka programme d'action gouvernementale pas de terre a taara o présenter il y a pas eu de question pertinente par rapport à la question d'accordage o moment yɛrɛ ɲininka an bɛ taa min mais k'a fɔ n b'a kɛ n b'a kɛ o tɛ dɛ mais a acte m'a posé alors que pour interpeller un ministre on a vu d'autres documents mɔgɔ minnu y'a kɛ caman y'a document dɔ ye suffit seulement d'envoyer une correspondance au président du CNT k'a fɔ n bɛ fɛ ka nin ministre interpeller nin question in na donc maintenant nin sujet in na question min n'i bɛ fɛ ka kɛ i b'o question fɛ k'a d'a kan 2 pages maximum et puis i b'a envoyer mais ça n'a pas été fait souvent tu te poses la question o tuma na CNT na sugu jumɛn fana b'an kan ok Zaki oui M5 ka discours pour que an kana sigi ɲɔgɔn ka fɔta kan u ye kuma caman fɔ an b'an yɛrɛ min na peut-être accord ko in fan fɛ an bɛ ka min y'a la ni tɔw bɛ ka kuma munumunu k'a bila cogo min na ni tɔw ta tɛ ɲɔgɔn ye o yɔrɔ la mais moi ce M5 ma mɔgɔ de baara ɲɛko ye c'est comme si a bɛ fɔ fɛn dɔ bɛ sɔrɔ ka taa sɔrɔ i ma laɲini parce que fɛn minnu ɲininen olu boli ka gɛlɛn bi ni bandaw talen mais n'i y'olu ɲini ka bandaw to yen c'est que dire que ko t'olu nɔfɛ ko bɛ bandaw de kɔ bandaw kara bɛ de kɔ mo fi ɲɛna dɛ mais maliyɛn dɔw bɛ ka ɲɛsin ɲɛna parce que bandaw ninnu comité Kante min fɔ k'a mɛna furu la a tɛ foyi min ni kɔnɔ ka Kante c'est certainement que a ma nɔgɔn quoi.
Yɔrɔ malgré ko ala ye don la report la ko ala ye ka fɔ vraiment mɔgɔ min ka téléguidelen don mais c'est à dire que a t'o ti fili quoi don min na i bɛ bandaw ye k'a ka discours kalan i yɛrɛ b'a dɔn tigitigi nin tɛ foyi kalama Mali ko la c'est à dire que bandaw discours min kalan quoi a bɛ fɔ ni mɔgɔ min san 60 ka avancé la tigɛrɛ dɔ fɔra discours in na dɛ c'est à dire que tigɛrɛ min fɔra n bɛna a kɔrɔ de f'i ye quoi u ye tigɛrɛ fɔ bandaw de kunna mais bandaw ye min fɔ o bolo k'u to la il y a une petite histoire parce que à Donima il y a une de kuma kɔrɔ ka bandaw ka akaramadiya mɔ valeur kelen fɛn fɛn b'a la o ye k'a bɛ démissionner mais a tɛ baara kɔni kɛ i démissionner quoi c'est-à-dire u ye o min kɛ o kɛ koba ye u ye tigɛrɛ fɔ ko parce que ko bandaw bɛ démissionner donc a nana bandaw tigɛrɛ fɔra a jɔlen kunna a yɛrɛ bɛ ka kasi mɔgɔw bɛ kulonkɛ la. Parce que c'est-à-dire que c'est pas possible à dire comment dire quoi mais la même fille ni est pendant le retard c'est-à-dire que ta M5 a tout le monde nous bec déterminé c'est que vous avez la bande là toi en tant que chef ni voilà tu n'as pas ta raison d'être ici à part Cordoue mais vous pouvez donc vous avez mis une bande là c'est donc à quoi des bandes comment dire quoi hein bandaw baara bila i ti fɛn kalama Mali ko la donc o la fɛn dɔ bɛ yen nɔ ne tun ti fɔ sɔrɔsiw kana fanga la mais a wagati n'i y'a fɔ sɔrɔsiw t'a faamu ala nana kɛ maliyɛnw cɛfarinsiya b'u la donc u ye sɔrɔsiya ni cɛfarinya ta ka taa sɔrɔ kabi Musa ka wagati cɛya bɔra sɔrɔsiya kɔnɔ pewu cɛw tɛ ko k'i ka di cɛw tɛ ko k'i cɛ gɛlɛn ye sɔrɔsiya kɔnɔ fɛɛrɛkɛla t'a bɛɛ lakari maintenant o miti min kumana sɔrɔsiw ka kanu min tun bɛ maliyɛn na a tun ka to yen mais sisan mun de daminɛlen don u ye sɔrɔsiw ni politigimɔgɔw ko don ɲɔgɔn na ka diinɛmɔgɔw ni politigimɔgɔw ko don ɲɔgɔn na sisan f'a bɛna ye k'a fɔ sisan ko Mali ɲɛbɔli ko ni sɔrɔsiw tɛ se ka ɲɛbɔ bon a dira olu sɔrɔsiw ma sisan olu bɛ ka waleya kɛ politigimɔgɔw tɛ sɔn ka min kɛ diɲɛ fɛ donc maintenant M5 k'a fɔ bi ko ka CNT ci CNT cili ko kuma a bɛ ka ɲini maa minnu fɛ u b'a dɔn k'a se t'a ye bi an bɛ donni min ye ko bi maa minnu bɛ yen nɔ n'olu taɲana kɛlɛ in senfɛ ko ka ɲɛɲini bandaw i bɛ san 60 fara bandaw si kan ka san 60 fara ka seko n'a ka dɔnko k'a tɛ se k'a da don kuma na yɛrɛ parce que bandaw ye min fɔ fo mɔgɔw maa minnu bɛ se ka an ko dogo olu nali arrangera ka na olu kɛ ka maaw ɲɛ tunu malo ni tɛgɛrɛ f'u kun ka fɔ ko coup d'état kɛra ne ko M5 mɔgɔw ma kelen ko anw ye dɔ kɛ Mali ko la anw si ma taa yɔrɔ la parce que jamana in tacogo a bɛ kɛ sababu ye san 10 kɔnɔ i bɛ bange Mali la i bɛ san 10 sɔrɔ wagati min na denmisɛnnin i man ka fɛn min dɔn i si 10 kɔnɔ san 90 kɔnɔ i b'a bɛɛ ye san 10 i san 10 Mali kɔnɔ fɛn bɛɛ la parce que tellement que jamana tacogo ma ɲi san 90 i man ka fɛn min mɛn i man ka fɛn min si dɔn Maliyɛn san 10 b'a bɛɛ yira la san 10 kɔnɔ b'a bɛɛ yira la n ko nin tɛ coup d'état kɛcogo ye nin tɛ tiɲɛ ye c'est galon donc o nɔfɛ n'a fɔra ko mɔgɔ girin-girinna ka t'u yɛrɛ di sɔrɔsiw ma mɔgɔ girinna ka t'u yɛrɛ di sɔrɔsiw ma fanga ye jamanadenw bolo ma danaya ye jamanadenw bolo fo u taara Ala minɛ k'u ka danaya n'u ka fanga bɛɛ ɲini CEDEAO de bolo o CEDEAO fɛnɛ nana a kɛra fɔ sisan maa minnu wulila k'a fɔ ko yɛlɛma ka kɛ ka kɔ dɔ olu ma sisan force c'est-à-dire que u m'a kɛ révolution citoyenne n'a sera fɔ cogo min na i b'a fɔ cogo min na a ma ɲini ka kɛ i n'a fɔ yɛlɛma lamagada dɔ don maa kɔni kun ɲinina u fɛ a wagatinin ma dɔw b'a kɔnɔ olu ta kun ka miiri o de jamanaden caman kun ka miiri o de mais ɲɛmɔgɔ minnu k'u sigilen b'a kunna Ala k'o tiɲɛ u ta kun ye i bɛ ka bɔ yen sisan ko nana di mɔgɔ minnu ma olu fana Ala minɛ k'olu ignorer sisan u ye jamana ta ka taa se fo kalo 8 y'a sɔrɔ dɛnɛ min tun bɛ sɔrɔsiw kan bonya min tun bɛ sɔrɔsiw kan bandaw kun sidɔnnen tɛ nkalon min kun bɛ yen o bɛ ka waraka o kelen ɲɛkɔrɔ san na diɲɛ bɛɛ ɲɛkɔrɔ ka mɔgɔ wuli mun ye M5 RP k'a fɔ k'a ka taa kuma maintenant ne bɛ yɛrɛ ɲininka politiquement parlant bandaw ye M5 yɛrɛ rencontré sira jumɛn de kan opposition u y'a kɛ opposition de don wa walima société civile de don wa
c'est-à-dire que force qui représente le peuple, il y a qui sera du médicament. Pratiquement, on dirait qu'on est fort. C'est comme pendant que vous avez un fou, il y a un peu de pourquoi. Hey, non, on a des coups. Hey, n'est pas tout, mais c'est pour aller faire la blague bouli, hein? À la dili, ni moi aussi, ok, n'est pas chinita, dili, à la campagne. Fana yi disi kita ɲɛ dɔ yɛrɛ tagi a ka ɲɛfɔ quoi parce que fo mɔgɔ ko dɛ sɔrɔ banaw ka fanga bila yanni a kana kɛ kɔrɛ an bolo tun quoi parce que sisan jamana bɛɛ minɛna negela an kɔrɔ yan Bamako bɛɛ minɛna i tɛ se ka taa anw fɛ yen bilen suji ni kɔrɔn fɛ t'a la bilen yɔrɔ bɛɛ minɛna ninnu fɛn dun bɛ ka min dabɛlɛ nin ye crise politique ni crise institutionnelle dɔ alimenté tɔ ye u bɛna jamana kɔrɔtigi daw kɛlɛw o ni jamana yɛrɛ politique sira fɛ kɛlɛ wuli jamanakɔnɔdenw ɲɔgɔn cɛ parce que fɛn fɛn ɲininen filɛ nin ye fɛn min ye mɔgɔw yɛrɛ tɔɔrɔ quoi i bɛna fanga la cogo jumɛn na ka taa sɔrɔ adamadenw ye kulela ko minnu na san joli ka tila ka na i ɲɛ tugu olu bɛɛ kan foyi tɛ e ye min kelen sa depuis ala ka ne ta diɲɛ kɔnɔ i ye dade ka taa fɔ mais dade nana sɔrɔ a sera o a ma se o a kɛcogo ɲɛna a kɛcogo ma ɲɛ o mais a ko nana sɔrɔ fɛn min bɛ Guinéenw ɲini kan a t'a dɔn olu kuma na diɲɛ kɔnɔ e tɛ ka kuruta kɛ diɲɛ fan jumɛn ko minnu bɛ kuruta kɛ k'olu ta ti don adamadenw tɔɔrɔko kumabaw la ni nin tɛ ne ma ye diɲɛ fɛ maa yi ta o la a tigɛ yɛrɛ ni golomayira de e ka lajɛ aw a ye sanɔgɔ ninnu kɔnɔna na a kɛcogo ɲɛna a kɛcogo minɛ kuma t'o kan mais a wagati kɔni fɛn min tun bɛ mɔgɔw ni o da tun bɛ don kuma na bagabali kɛra ka t'olu sira fɛ ka taa se fo wagati dɔ ma mais aw bɛ se ka na don jumɛn k'a ɲini bɛɛ fɛ taa yɛrɛ kana maga kuma na et puis fɛnɛ an nana sɔrɔ terroriste minnu bɛ bolo aw bɛ bila marifa t'aw bolo jigiya t'aw bolo a bɛ k'aw ka programme ye kolonɛli minnu kan ka se ka taa kɛlɛ minɛ kunfɛn kɔnɔ kɛlɛdaga kɔnɔ a kɛlen mɔgɔw bɛɛ minɛ k'u bila bolo kɔnɔ k'olu sigi c'est à dire mɔgɔ tɛ ka ɲinɛ min kɔ ka i bɛ ka to fanga la mun ni système kelen de tun bɛ yen n'i y'a ye k'a fɔ ko kolonɛliw cayara poste kɔnɔ dɔ wɛrɛ tɛ o n'a kun ye ka kɛlɛ éviter a kun ye ka denmisɛnninw di busiri ma sisan minnu bɛ kɛlɛ kɔlɔlɔ sɔrɔ pour que k'u bɔ tɛrɛ kɔnɔ ka denmisɛnnin fitininw di u ka faga o ye an ka APC min sɔrɔ u bɛ fɛɛrɛ min sɔrɔ o ye an yɛrɛ ka mɔgɔw ka bila a l'abri birikɔnɔdenw kɔrɔ de ye k'u tile k'u bila biro kɔnɔ kɔrɔwɔrɔ foyi t'a la a y'u bila busiri la an yɛrɛ ka mɔgɔw protégelen don ni min bɔra la a banna jamana sera an ta ye donc o b'o ɲini ni fɛn min kɔrɔ nin ni M5 nana nin bɛɛ dolanci fɔ ne bɛ min fɔ M5 ɲɛna n'a ko ma u ka kɛ force révolutionnaire ye wuli ka jɔ ka kɛ i bɛ ka ma taa n'a bien à double du bien il est là en forme de danger et c'est très dangereux. Ok Malik bon est-ce que M5 ka 10 points a bɛ se ka jate ŋarida bon Kangarida ko tɛ président Kangarida tɛ o Kangarida waati tɛmɛna an bɛ baara de nɔfɛ parce que Kangarida n'i bɛ bɛ kɛ Kangarida kɛ c'est comme an ye kan bɛɛ kɛ walima Babali hali Babali ta waati tɛmɛna transition in ka acte posé sur le terrain c'est-à-dire u ka bilan ye mun ye bilan fɔlɔ-fɔlɔ o de ye ka colonel place fɔlɔ bilan filanan oui bilan filanan i b'o dɔn bilan filanan tɛ dɔwɛrɛ foyi dɛ u yɛrɛ dama bɛ se ka c'est-à-dire olu yɛrɛ bɛ se ka Mali fɛn ninnu ka sama k'a tila u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ a sabanan ye jumɛn ye o de Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga min binna maa minnu tun b'o ɲɛmɔgɔ la olu bɛ se ka tila Ibrahim Boubacar Keïta yɛrɛ ka se ka kɛ cabinet ka se k'o dilan k'o ye ka cabinet d'o ma a bilan sabanan ye jumɛn ye Ibrahim Boubacar Keïta a den fɛn fɛn bɛ yen nɔ bi in na ko mɔgɔw tun b'a kuma fɔ k'u bɛ fɛnw na u bɛ min u mana bɔ a bilan naaninan ye jumɛn ye o de ye bi in na u kɛlen ka fɛn min kɛ ka communauté internationale da u kɔ kan o de kuru ka bilan ye bilan bɛ filɛ Maliyɛnw n'a y'a diya u bɛ sa communauté internationale n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ o de kosɔn kelen da don accord ko in na accord ko tɛ dɔwɛrɛ koyi communauté internationale a banna bon depuis don min na coup d'état kɛra don min na Wagɛ ka discours kɔnɔ Wagɛ bɛ yira ko ko après la mise en œuvre de l'accord la communauté internationale s'est bâtie a ye munissement de trucs comme ça nous on ko bara nous de communauté internationale alors que la communauté internationale n'est avec personne. Ni mɔgɔ bɛ ka mɔgɔ tun bɛ mɔgɔ kɔfɛ ka mɔgɔ soutenir sisan IBK u ye fɔ ko IBK pété o fɛn bɛɛ fɔ IBK ka tagali mais IBK taara Macron de bɛ sigi l'autre jour la ko ninnu ye mun kɛ ko IBK ma se k'o kɛ san wolonwula o kɔrɔ b'a yira tout simplement
la communauté internationale est avec toi au moment où elle est là. Vous pouvez espérer. Les voix domina, les femmes faire année ou petit coup pour donc, pour le coup de la communauté internationale, nous pouvons faire que n'a pas tâché là. En même temps, mais n'a fait un 5 point dit commandement, vous regardez les revendications de Sakaradienne. Et on va faire comme nous avons fait mais prévu koko loi d'orientation militaire pleine ko ko la auditif nakala mais auditif nakala mais ro jumé enquête be niveau de en même temps mal la fin d'obé no ko famille il ta jamana wara ko il va ka des fois ko enquête d'ailleurs à chaque étape il faut que le procureur qui a en charge du dossier a des bons quand on a du Roma en pourra ni étape là amène étape là amène ta étape là mais au Mali là enquête be d'ailleurs il te procureur mangame na ko rapporter na ka sobe le communauté française témoin que à l'autre jour à ko victime kada ka teka témoin ci frère donc ni o jate ne kala ji o bebe jamana ko enquête be dale et résultat ko mo wayna avec niveau du mana prévention ko loi d'orientation militaire ani badawari ko ko auditif na ke avec niveau du mana et la dossier transféré wala akira ko o ma fo mo wayna afla na benjamin prévention ko yel badaw ka force bi ou rencontrer ci ça ou rencontrer prévention de rencontrer c'est la prochaine plan et résultat du ayi jumɛn di mun de kan ka kɛ sisan rencontre kun ye jumɛn ani a kɔfɛ fɛnɛ kun jumɛn de kan ka kɛ o suma ko mɔgɔw ɲɛna walima rencontre tun ye dɔrɔn k'u lamɛn wa an kan k'u lamɛn u kan ka lamɛn donc en même temps an ka b'o fɛnɛ kɔnɔna na n'i ye syndicat fɛnɛ bɛɛ lajɛlen jateminɛ syndicat nin bɛɛ de front social ni fara farala ɲɔgɔn kan a caman bɛ ko mɔgɔw b'a fɔ ko M5 i bɛ k'a la ta M5 dɔrɔn i bɛ k'a la ta o parce que frustration de cayara jamana kɔnɔ mɔgɔw bɔra o de kama n'i ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ko mɔgɔw ka ni frustration waati cɛ mɔgɔw tɛ bɔ mais ni mɔgɔw frustré don i bɛ taa dɔ bɛ bɔ kuranko la dɔ bɛ bɔ parce que jiko b'ale la dɔ bɛ bɔ parce que ale den ma se ka taa ekɔli la dɔ bɛ bɔ parce que ale taara dɔgɔtɔrɔso la ale tun kan ka siyɔni kɛ o ma se ka k'a la dɔ bɛ bɔ parce que ale ka sécurité fermée o ma se ka kɛ olu bɛɛ de fara fara ɲɔgɔn kan i bɛ taa sɔrɔ jama mouvement kɛyɔrɔ la i bɛ micro jɔ mɔgɔ tan na walima mɔgɔ kɛmɛ na bɔkun tɛ kelen donc o de farala ɲɔgɔn o de ka sɔrɔ i bɛ ka sara o kelen de bɛ ka continuer bi na an bɛ don min na ko bi donc i bɛ se ka fɛn jumɛn de kɛ k'i tigɛ da o kan k'a fɔ ko nin transition ka bilan ye an bɛ k'a fɔ diɲɛ dɔw olu bɔra discours 10-11-12 n'ala sɔnna enquête bɛ kɛ n'ala sɔnna il faut que comment dire la justice pour les martyrs mais justice pour les martyrs ou en somme a ka k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna maliyɛnw ɲɛna enquête ye jumɛn mɔgɔ min tun bɛ commandement na don olu dɔnnen mɔgɔ min tun bɛ commandement na olu dɔnnen minnu y'u bila ka taa olu dɔnnen enquête ni enquête bɛ kɛ témoin bɛ kɛ wa duuru kana na mɛ problème bɛ mun kan o y'a ye t'a dɔn ko b'a fɔ na o b'a ka wolo kɔnɔ o surki kɛ wolo ka se ka mɔgɔw la wele k'u ɲininka ka se ka audition kɛ ka se ka fɛn bila après u ɲina mais o ni mɔgɔ bɛ taa n'a fɔra ko prévention de bugu sigi ka fɛn a y'a yira k'a fɔ forçage la ko jɔn y'u bila ka taga o ye prévu dɔ ye o jɔn de tun bɛ forçage kunna o dɔn mais n'a fɔra ko kɛra radio la dibi na chef de programme de bɛ wele o a ni tigi passé radio kun jumɛn na passé o kɔrɔ tɛ ko chef de passé programme de passé mais parce que chef de programme de kan k'a dɔn nin kan ka passé nin waati la nin man ka passé nin waati la ni faute kɛra waati la chef de programme de bɛ minɛ parce que ale de ka fɛn don a ma jɔ a jɔyɔrɔ la donc enquête ba ko t'o la bilen o dɔnnen don minnu tun bɛ commandement na don jɔn ye mɔgɔw bila ka taga minnu tun b'a commandement na n'ale ma ordre di o mais pourquoi e ye mɔgɔw bila ka taa sur le terrain jɔn ye ordre di ma ka teli kɛ e de bɛ minɛ fɔlɔ mais n'o ma minɛ k'a ti ko enquête bɛ senna toujours corruption bɛ senna san o san corruption bɛ senna ko enquête bɛ senna an wari bɛ min milliard joli tara kɔfɛ in na an ɲɛ b'a la mobili bɛ ka san ka di an ka sɔrɔsiw ma mobili bɛ ka san a wariw bɛ ka bɔ min et puis a da tɛ ka bɔ a da tɛ ka bɔ mɔgɔw in na ni kuma ko secret défense o dun faransi ta ka lajɛ kɛ waati dɔ kɛra député ma ɲini ani sénat ma ɲini ko ka secret défense bɔ dossier dɔ kan parce que ça dit c'est trop quoi chaque fois les 1200 et quelques milliards là o dara ko o duna ni kuma na ko no ko secret o filanan fana bɛ dalen ko secret défense donc je pense que vraiment maliyɛnw sɛgɛnna maliyɛnw bɛ fɛn mun nɔfɛ bibi na o transparence jumɛn dɔrɔmɛ kelen don a dɔ fɛ a donna kun jumɛn a dira jɔn ma wa n'a tununa karisa e de ye responsable e fɔlɔ de bɛ ɲani parce que mali problème kɛra min ye ni fɛn tununa yɔrɔ min na an bɛ fɛ k'a tigi ɲini k'a ɲɛ dɔn mais jɔn de bilara ɲɛmɔgɔya la don mais o de ye ɲɛmɔgɔ ye ɲɛmɔgɔ de bɛ minɛ ni ɲɛmɔgɔ minɛna k'a dirɛ ɲɛmɔgɔ wɛrɛ mana na o b'a dɔn tigitigi min tiɲɛni n'a kɛra ne de bɛ minɛ k'a dirɛ a b'i ɲɛ ci sa ma mais n'a kɛra ten non an bɛ enquête kɛ k'a lajɛ a tununa yɔrɔ jumɛn jɔn de y'a don ta nin bɛɛ ye ka se ka ko maa mun wɛrɛ dama ɲɔgɔn cɛ parce que u bɛnkan de don e b'a tun e b'a ta ka dun mais e bɛ taa dɔn n'a ma kɔfɛ donc enquête tɛ kɛra an b'a fɔ an bɛ enquête ɲini mais ni ɲɛmɔgɔ de k'a dirɛ ɲɛmɔgɔ wɛrɛ mana na o b'a fɔ min tununa ne de bɛ minɛ k'a dirɛ aw tɛ yɛlɛ ne de
de bɛ yen donc a b'i cɛ siri a ma n'o kɛra jamana bɛ taa ɲɛfɛ mais ka jamana to tan ye banjabila ka ministre bɛna mun kɛ o ala dɔw kɛ député mana mun kɛ directeur ko député ta les conseillers mana mun kɛ conseillers qui ne sont même pas légitimes u bɛ yen nɔ u ye article u ye bandaw yɛrɛ fɛn mun sɛ non kuyate kuma dɔ fɔ bandaw yɛrɛ depuis n'o don bandaw kan k'a dɔn k'a fɔ k'ale tɛ président de transition ye e tɛ CNT membre ye mɔgɔ wɛrɛ de b'o ye en même temps e ye décret min signé o décret violé la mɔgɔ minnu nommé na olu mɔgɔw y'a fɔ k'a fɔ dɔw k'olu welela de téléphone na u ka taa di nommé na bandaw ye décret min signé décret b'a yira ko mɔgɔw kan ka taa groupe de le groupe hakɛ aw ka ni mɔgɔ hakɛ bila ka taa ni groupe aw ka ni mɔgɔ hakɛ bila ka taa o ma kɛ o tɛ ka décret violé min o violé la ka tila ka liste bila ka taa d'e ma e k'o liste signé ten e ma ɲininkali kɛ tali kɛra cogoya min na kɔrɔba nafa t'e la donc je crois que bandaw bɛ nin bɛɛ lajɛlen na bandaw bɛ dala ma fɔ cogo min na cɛkɔrɔba ma wuli dɛ parce que a ka kuma bɛɛ b'a ye a ma wuli ale hakili bɛ mun na n dali bɛ sunɔgɔ la 18 mois de bɛ bolo a hakilina fɔ e ka i datɔ sunɔgɔ la sisan a sugudu waati 4 heures ye donc kan ka wuli 4 heures n bɛ téléphone bila 4 heures la le reste c'est pas mon problème ne bɛ jɔ dɔrɔn ka 4 heures dɔrɔn a banna bandaw taw de 18 mois bɛ bolo ni fɛn fɛn nana 18 mois kɔni élection bɛ kɛ donc o kɔrɔ b'a yira déjà solution tɛ ninnu bolo parce que ninnu si tɛ yen nɔ k'a fɔ ko acte de posé taa maliyɛn dugu c'est-à-dire région tɔw la premier ministre ye voyage fila dɔrɔn de kɛ Mopti ani Kayi bandaw joli kɛ a ma ye bandaw est ce que bandaw déplacé ka bɔ a palais kɔnɔ ka taa Malaw rencontré o ka taa Malaw n'a ye problème jumɛn k'u la Mali kɔnɔ yan est-ce que bandaw a ma bɔ hali Bamakɔ da fɛ a tɛ yen donc kɔrɔ bɛɛ b'a yira k'a fɔ nafa t'a la Assimi fɛnɛ nin waati min na a tun bɛ taa ko a bɛ taa n'o fɔra a bɛ photo ta ka fɛnw fɛ mais aujourd'hui an bɛ min force spéciale mɔgɔw minɛ u bɛɛ nana u bɛɛ bɛ kabini na mais wariba donn'o la kun jumɛn na ka tila o tun Mali bɛ kɛlɛkɛ da la aw tɛ se ka avancer farabu t'a la o de tɛ immigration ya donsow k'u ka loi k'a fɔ a bɛ kɛ tan ni aw ta ye an ka tila k'a fɔ ko wa k'an bɛ sɔn o ma o tɛ immigration ya donsow k'u ka kɛnɛ sigi dugu kɔnɔ k'a fɔ anw b'a kɛ tan ni ka tila ka deli ko la k'a fɔ anw sɔnna oui bon ninnu sa an ka karisa bila ka taa an bɛ sɔn ta o immigration don o kɔrɔ yɛrɛ b'a yira déjà an échoué o kɔrɔ b'a yira c'est-à-dire Mali yɔrɔ fan fɛ n'aw échoué farabu kɔrɔ b'a yira k'an échoué Mali fan bɛɛ lajɛlen na. ok Fayidaw sɔmi kelen don furancɛla fanga fɛ k'a fɔ accord ko u bɛ a waleya yala i b'o ye cogo di. bon ma sɔnni ka e ka ɲininkali tɛ Mali da sera o ko c'est sur financement et budget national mais au terme je suis désolé de le dire mais on va faut que Assimi de mobiliser Assimi est qui Assimi à quoi Assimi mais c'est qu'à négocier du moment maintenant il a beaucoup d'argent non ça oui namradi oui dabri Assimi mais c'est comme dit allez négocier à tout du moment 200 et quelques véhicules. Et puis, alors véhicule autour de la troupe là, c'est le cas de charge où se fait la boîte ça est japonais. Car chinois on s'en a dit à moi. Japonais on voit. Japonais on voit. Vous avez modèle euro de s'en a dit. Quand vous laissez tranquille, mais d'avoir ton ami, moi je pense que ni révolution est là, ni qu'on nous fait, ni fallait ni récra, ou yéma récra. Nous ne pouvons y aller. Maintenant, quand on dit comment là, d'accord. Et moi, à une fois maintenant, nous, c'est les vendeurs de division, c'est les aventuriers. Assimi, nous sommes européens, sans exception. Et pendant les chefs, parce que moi, je ne peux pas comprendre dans un pays, et mon mieux, c'est à Corsi, oui, sans tout cas, à Mandoridala, à Massé, à où nous l'avons fait. Document Baden Kera, rencontre Baden Kera, Singapore Baden Kera, contrat national Kera, au Koko accord électrique, dialogue national inclusif, accord électrique, à nous, ma Foko accord électrique. La logique humaine, ni Kouroubi Kandala, Fatila, Foufou, Itila, Kakene, Yanamadi, Rere, Fémicina, document Missina, Santou, Asina ou Assimina, Gelau Baden Koué. Asina pour les gros gelaw de Gerabo. Maintenant, sans tout, Tamamene Shimabo. N'y a pas de kofeo. Il va y aller, il va y aller. Parce que sans tout,
ni fɛn ma se ka ɲɛnabɔ min kama o gɛlɛya dɔ bɛ olu tununa cogo min na an t'o dɔn a siɲɛna ka gɛlɛya dɔ tun tɛ olu bɛ yen sisan parce que accord bɛ signé wagati min na o y'a sɔrɔ Mopti gɛlɛya tun tɛ yen Kulikɔrɔ gɛlɛya tun tɛ yen Sikaso gɛlɛya tun tɛ yen Kayi gɛlɛya tun tɛ yen mais bi o bɛɛ lajɛlen gɛlɛya ye n'a dun fɔra accord pour la paix Mali bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o bi olu bɛɛ kan ka associé a la o paramètres bɛɛ kan ka associé a la maintenant i kana o schéma kɔnɔ k'e b'o accord lawaleya i b'a lawaleya ni cliché jumɛn c'est cette question que je me pose parce que bandaw ti accord kɔnɔ ko don a t'a dɔn bi a t'a dɔn sini a t'a dɔn a bɔra ministère la accord signé na a seginna ka taa a ka foro la a tɛ foyi kalama a tɛ pas foro la a tɛ foyi kalama Mali ko la Assimi mɔgɔ minnu se ka discours kalan u b'a accord kalan u t'a kɔnɔ fɛn dɔn Modibo Kone hali Wage yɛrɛ mɔgɔ min den ka n'u bɛɛ la o ye Wage ye au moins ale bɛ se ka lecture dɔn parce que ale bɛ u ka email kɛ parce que an bɛɛ y'a dɔn email bɛ don cogo min na ka bɔ cogo min na voilà tout le problème du Mali et donc mɔgɔ minnu se ka discours kalan est-ce que ka fɔ cogo olu bɛ a kun dɔn accord la k'olu bɛna accord lawaleya u b'a lawaleya ni cliché jumɛn fɛn wɛrɛ tɛ koyi parce que a fɔr'u ye de Maliyɛnw ko min a kana sɔn ma maintenant aw min ka di aw ye n'o ye Faransi ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransi a y'a kɛ aw sago ye an ma aw kɔ sinon a lajɛ u nana u ye gɔngɔn min wuli donc i b'a dɔn ye dɔrɔn k'a fɔ ko nin bɛɛ ye a fɛn kelen quoi a bɛɛ ye kɔ kelen tigɛ ye u nana dans un pays et il y a juste quelques mois Boubou a été reçu avec tous les honneurs en France a ma kɛ yan o Boubou kelen régime na bi ko coup d'état kɛra sɛbɛsɛbɛ yɛrɛ la o Boubou kelen ko c'est-à-dire o bɛna minɛ o tugɔrɔ ma kɛ yɔrɔ si ye fo français ambassadeur fɛ yen a dogo de fɛ il était là-bas pendant tout ce temps et France min da don a la tile kelen k'a condamné a procédure min kɛra donc o de la mo tout ça là c'est du cinéma donc au contexte kɔnɔ k'e bɛna o accord lawaleya et puis ne bɛ segin kuma in kan fo an ka maliyɛn m'o de fɔ maliyɛn m'o faamuya quoi sɔrɔdasi ninnu ye mɔnɛ min don a la fo ka diɲɛ wuli ne personnellement ti yafa ma u ye mɔnɛ min don a la coup d'état bɛ don bila a don tilema diɲɛ bɛɛ tun siranna Mali ɲɛ wa diɲɛ bɛɛ tun ye maliyɛn bonya i sɔnna o i ma sɔn o M5 ka kɛlɛ a kun ka di a kun man di ye mais i bɛ ka ɲɔnina ka bɔ yen don min na diɲɛ bɛɛ ye maliyɛn bonya daminɛ diɲɛ bɛɛ y'a dɔn ja halisa ressources bɛ Mali la n y'a kanu ye wagati min na u bɛ fɛnw falen hali sema n'a ka semaya u n'u ka bolobaliya bɛɛ u ye tile saba kɛ u bɛ boliboli la M5 nɔfɛ a kɛra yan mais ni sɔrɔdasiw ka tila ka Mali ta ko o bɛɛ ta c'est-à-dire que atuba in bɛɛ ta ka to o bɛɛ ci ka to o bɛɛ kɛ ko lankolon ye ka tila ka sima bila a bɛ discours lankolon kɛ sima bila fonction de force la mais ko u bɛna accord lawaleya accord lawaleya tɛ dɔwɛrɛ o parce que ils sont en porte-à-faux avec les Maliens avec le peuple malien parce que n'i ye maliyɛn min ɲininka maliyɛn den yɛrɛ n'i ye maliyɛn den yɛrɛ ɲininka c'est-à-dire que ni accord ko kuma in fɔra dɔrɔn i bɛ funteni de parce que fɛn bɛ accord kɔnɔ kabako mais n'i sigi colonel ninnu na parce que u ma kalan u tɛ accord kɔnɔ mais des gens qui ne savent pas prononcer un discours a y'a fɔ kɛ jumɛn bɛ se ka discours kalan a y'a dɔ fɔ a ye kɛ a y'a fɔ ye colonel Modibo Kone colonel Sadio a jumɛn bɛ se ka discours kalan an ka t'u ye discours kalan na mais an ka cérémonie na mais an b'o fɔ parce que aujourd'hui n'i y'a fɔ o b'a fɔ ko armée non il faut pas confondre ces 5 colonels avec l'armée malienne ou l'armée malienne c'est clé ce sont ces 5 colonels ils ont accepté de descendre dans la mêlée ils vont prendre des coups et on va les traiter comme tels faut avoir Mikra c'est comme ça c'est ça la réalité si ka mala ma c'est donc accord la wala c'est doré k'a fɔ Mali comme aw ye kɛlɛ kɛ IBK fɛ anw fa IBK anw ka masa IBK c'est-à-dire que an ka ala IBK comme an y'o kɛlɛ donc anw ye fanga dira ma sa négociera ka di anw ma an bɛ IBK ta dugu sara aw la fo ka taa fɔ diɲɛ kɛra min ye o de n'o kɛ i ko ta dugu sara IBK ta dugu sara olu ko de kan na parce que e tɛ se ka na nin wagati la k'i b'i da don a fɔ ko kuma la ka sɔrɔ an ma réflexion kɛ hali bandaw a lajɛ ko a tɔgɔ Mokhtar Wade ka a tɔgɔ CNT la Mokhtar Wade b'a la ko ka accord électrique kɛ Wagaye bɛ ka taa document signé pour c'est-à-dire que pour sa mise en œuvre hali bɛ ka police territoriale fɔ tout ça ça rentre dans le cadre parce que n'o de fɔ ko fɛn accord kɔnɔ hali état fédéral a t'a kɔnɔ état fédéral fɛn saba bɛ yen o ti tila ça c'est la défense nationale
donc armée kelen de bɛ bɛɛ kɔlɔsi taa Nigéria armée kelen de bɛ a bɛ bɛɛ kɔlɔsi maintenant ni ko armée kelen tɛ kɔlɔsi tɛ bɔ Nigéria de o kɔrɔ ye ti Nigéria tɛ yen wa i bɛ traité comme tel kelen fila c'est-à-dire que la diplomatie o tɛ tila mɔgɔ si ni ɲɔgɔn cɛ n'i bɛ kuma na kuma c'est-à-dire que état fédéral de bɛ kuma ɲɔgɔnya kɛ mɔgɔ wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ la politique monétaire état central voilà maintenant les états fédérés au domaine fila u da se ka don la mais an y'a ye tile fila na effectivement une plateforme qui d'ailleurs mais après maintenant voilà donc maintenant il b'a ye dɔrɔn k'a fɔ ko accord ni c'est-à-dire que ne t'a dɔn hali dugu min ko ka bɔ i ni diɲɛ dugu bɛɛ i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ na accord Afrique kɔnɔ donc maintenant le colonel ninnu vraiment ni malaw y'u ɲɛ yɛlɛ n'a kɛra malaw ɲɛ yɛlɛla suffisamment u y'a faamuya u ɲɛ yɛlɛla fo k'a wɛrɛ k'a fɔ ni colonel duuru ni jugu bɛ Mali la bi ni jugu bɛ Mali la ni colonel duuru don ta ban n'a surfi. ok Kébé sɔmi kelen dɔ b'a kɔrɔ ka waleya kuma caman i ka wulikajɔ bɛ o yira i n'i ka tɔndenw yala i b'a ye cogo di. yan'o cɛ Kɔrɔmas an ka jamana kɔnɔ an ka surasiw bɛ k'an malo n t'a surasi dɔw ye surasi dɔw bon surasi dɔw mais surasi yɔrɔw bɛ yen fana i b'a dɔn n'i bɛ foro bin f'i ka binjugu bɔ ni tiga doli min bɛ tiga la n'a ma ɲi hadamadenw de b'a bɔ a la donc ni kɔrɔ kelen kɔnɔ maa dɔw bɛ ka maa dɔw tɔgɔ tiɲɛ aw ka kan k'a fɔ responsabilité ta aw yɛrɛ de ye k'i kɛlɛ ja ko i b'i faso a dugukolo k'e b'a lafasa k'a drapeau lafasa e ka tila ka siran kɛlɛ ɲɛ ka t'i da soju la ka don li jukɔrɔ siran dɔ non mais ni siran tɛ nin bɛ se ka kɛ cogo di ani bɛndiya donc n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ i y'i da to duguti sɛbɛn min kuma la il y a le ministre de la partition du Mali o jɔn ou ka ministre stagiaire a bɛ département jumɛn Wage kɔrɔ Bayitawo y'a fɔ ne yɛrɛ kɔrɔkɛ don parce que maraka don n tɛ siya ko fɔ ten ka caya ne ye marakaden de n fa maraka n ba maraka n mɔkɛ bɛɛ maraka n mamuso bɛɛ maraka i bɛ yɛlɛ fo yiri a bɛɛ maraka min bɛ kalɛ min bɛ fɔ an ɲɛna an ka maraka cɛkɔrɔbaw bɛ min fɔ an ɲɛna i faso kan bilahi n'an bɛ yɔrɔ la ni ministre de la partition du Mali a kan k'a yɛrɛ faga bilahi de di la ilaha illallah n'an bɛ anw fɛ yen so nin b'a yɛrɛ faga de walima a bɛ dugu bila a tɛ segin tuguni ka na an ka jamana kan bilahi de di parce que duguti sɛbɛn k'e k'o lawaleya a ɲɛ 40 ma jamana kɔnɔ o tuma na mun bɛ ka nin ministre de la partition du Mali bila nin baara la o tuma na a ye kojugu dɔ de kɛ wa n'o o dossier n'o bɛ Faransi bolo n'a ko k'a b'i ban ni duguti sɛbɛn ko in ma ni Faransi b'o o yanga sanfɛ la o tuma na a ye kojugu dɔ de kɛ an t'a ɲɛɲini ɲininkali ko min bɛ yen filanan min ye k'u t'a kalama u b'a kalama kɔrɔ Bayitawo u b'a kalama danger min bɛ ni duguti sɛbɛn kɔrɔ an y'u ka tɔn n'o ye association politique faso kanu ye u nana o kɛlen k'a ko daminɛ an ye lɛtiri cun i b'a dɔn a dugutimayɔrɔ n'a fɛn bɛɛ k'a bɛɛ ɲɛf'u ɲɛna hali a article k'a bɛɛ fɔ a la u yɛrɛ ka taa vérifier ka tila tuguni ka proposition alternative k'u ye mais k'i b'o tɛ se ka kalan o la namɛba ye o tɛ se ka kalan n bɛna n'i ye o tɛ se ka kalan kɔrɔ i ka bali kɔrɔ namɛba ye bandaw y'i sigi ka lɛtiri sɛbɛn ka anw jaabi a lɛtiri kopi b'an bolo a y'an jaabi bilahi a fɔ ale b'an fɔ an bɛ fasodenɲumanya baara la nin ye démocratie hukumu ye ale fana man kɛ opposition an kɛra opposition la ko nka ko engagement de don ale ko engagement ale b'a appliquer bandaw y'o de lɛtiri ci anw ma ko cogo di ko engagement de don wa ale b'a engagement appliquer aw ye min fɔ a ɲɛna nka ale bɛ a appliquer an y'a bɛɛ ɲɛfɔ a ye a dugutima n'a sariya sɔsɔmayɔrɔ k'a bɛɛ fɔ a ɲɛna lɛtiri kɔnɔ ka o lɛtiri kelen k'a ci Asimi ma Asimi y'aw jaabi wa o m'a bon kɔrɔ ka fɛnkɛ bɛ sɔrɔ yɔrɔ la i bɛna ministre min tɔgɔ fɔ don o m'aw jaabi o m'an jaabi yɛrɛ k'u tɛ se ka kalan le ministre de la partition ale m'an jaabi donc n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ accord in a lawaleyali bɛ sen na a ɲɛ 40 hali ka kɔn bi ye parce que i b'a dɔn accord in a nature juridique yɛrɛ ma lakodɔn
c'était à ça que papier politique de il va donc on sait qu'à qualifier parce que amé radio ka mais indice d'odoma après il sait qu'à wole tout mais yoro ni avec à tout kuma tabolo là ni mo mi masoro bien mi masoro sharia kono amasoro anga amé de kana soro sram na masoro aka ba wole tout mais na nyebina mare après tout re nyama de wala kenema de ba wole tout mais na nyebina ni mare akori ñewdi quoi mais ne dati te ka waka fo antenne parce que maw lo bena donc ibisi ki tout ki yere ma tugo di kibo la waliya ango beta aboy ana difu mi na de tu me ministre ñemu ya ko ni fo oni ka ton ñemu ka ko la yano no ere tu me ka akori tinti ko kuma ba ere mu ko duru mu na ko bele fra de kala bon aw ni dame ke di jamana aw ni dine jamana ye mɔgɔ jumɛn bɛ se k'i tu yɛrɛma ko ka sɔn jurumuna ko ma mɔgɔ min yɛrɛ y'a ko dili don ka dunu ni baraka ka nafolo ni fɛn bɛɛ don a la o yɛrɛ totige da ko jurumuna ko belebele fila kɛra la o ko jurumuma e bɛ se ka sɔrɔma tuguni k'o lawaleya i ka jamana kɔnɔ mɛ a lawaleyali n'u ko k'u b'a kɛ beli sisan u b'a ko problème bɛ yen mɛ u bɛ k'a bɔ n'an ye kɛrɛfɛ sira de fɛ sisan sariya dɔw bɛ yen u b'olu ta olu ni akɔri de bɛ ɲɔgɔn na mais directement u tɛna fɔ mɔgɔ ye par exemple découpage min la kɛ ne fɛ ko e nana cɛ e yɛrɛ kɛra ko découpage ko k'a découper c'est i bɛ blessé ta dɔrɔn ka imaya mɔgɔ wulila la ko non ko réorganisation mais maintenant u ye mun kɛ il y a eu code des collectivités territoriales u ye yɛlɛma dɔ la avant par exemple ne mairie min na walima fɛn min na ne fɛn o bɛ délégation spéciale de bɛ donner mais accord de même autorité intérimaire en tɛna dogo détail kɔnɔna la u y'o imposer cogo min na ka sɔrɔ hali accord fɛn tɛ kelen an tɛna dogo kɔnɔ bi mais u ye délégation spéciale ta ka bɔ o kɔnɔ k'a kɛ autorité intérimaire ye pour que ka mɔgɔw lafili autorité intérimaire bɛ taa kɛ min na ka par exemple o bɛna ko autorité intérimaire dans le Mandé également c'est o tɛmɛ ka bɔ yen u ye sariya dɔ fana ta sur la création des zones de développement économique conformément à l'accord d'Alger. Nous, c'est donc, mais c'est la politique territoriale, il faut la mettre ni CNT, des prestataires, je ne sais pas quoi dire, hein? C'est les prestataires de services. Voilà, ni CNT. Donc, vous les avez dit, mais ils n'ont pas renoncé. On va dire. Donc o sariya damadɔ n'u ta taara ten tɔ mais ani accord bɛ ɲɔgɔn na donc a belebeleba yɔrɔ ye o bɛ révision constitutionnelle ko de fɔ qui ne passera pas. o dun ye transition fɔ ko ye. hali ni lahara kɛ de la bɛ dan o diɲɛ ma parce que ne t'a dɔn diinɛmɔgɔ min bɛna sɔn révision constitutionnelle ma parce que u ye kɔsi de kan u ye ko kɔsi fɛn dɔ sigi sen kan. K'u ba hali olu diinɛ ɲɛmɔgɔw kunna parce que u m'olu diinɛ ɲɛmɔgɔw yɛrɛ bonya hali accord ko in na u m'olu bonya olu tɛ kɔsi la diinɛ ɲɛmɔgɔw ta o t'o la o dɔrɔn tɛ o hali accord ko diinɛ ko kuma bɛ accord kɔnɔ silamɛya diinɛ ko kuma b'a kɔnɔ kadi ko kuma b'a kɔnɔ mais mɔgɔ min kan ka kuma kulu min kan ka kuma Mali silamɛw ni jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ olu da ma don a kuma na u ma ɲininka la hali sini. Wa tɔntigiw bɛ kɛ olu tɛ ɲininka mais minnu ye mugu ni kisɛ ta contre toute une nation minnu b'olu ka diinɛ ko kuma fɔ olu de bɛ ɲininka olu de dalaw bɛ ɲininka olu bɛɛ de bɛ taa fɔ o tuma an ka diinɛmɔgɔw bɛ min i bɛ kɔsi ko in fana ta u y'o bila kɛrɛfɛ c'est parce que o bɛ se ka na ko la don an ka jamana kɔnɔ ni constitution taabolo ye min bɛ diinɛw lakari mun b'an ka danbew lakari o bɛ passer cogo di. Mais min fɔ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ye ni min tulo b'an na ni min tulo t'an na u k'a las'u ma u kana don kan k'u nɛgɛ cogo si la u bɛ se k'a fɔ ko fɛn tɛ don a kɔnɔ min bɛ lagosi s'u ma mais i t'a mɛn diɲɛ kɔnɔ sɛbɛn kɔnɔ k'u b'a fɔ ko lagosi bɛ se diinɛ ma walima a bɛ se an taabolo ma o t'o sɛbɛn dɛ mais u bɛ fɛɛrɛ don c'est comme u ko découpage u y'a ye kuma sera ko découper k'o kuma fɔcogo cɛ man ɲi k'o bɛ se ka mɔgɔw lakuntulu k'u b'a kɛ ko réorganisation territoriale. Mais après la ɲini kelen de wa hali sisan u b'o de kɛ nanzaraw b'u sɔn kan donc accord ko in a lawaleyali bɛ sen na mais hali bi a bɛ ka da a kun tɛmɛ sira kan c'est pourquoi
anw dabali baara k'a fɔ mɔgɔ de ma sɔrɔ CNT kɔnɔ cɛla musola ka se ka hali weleli kɛ ka se ka o datigɛli boloda comme il le faut. A ministre wele a welela mais a welela ko wɛrɛw de la. Oui a welela ko ministre kelen welela mais a welela ko yɔrɔ la mais nin ko in bɛ sen na a bɛ ka taa en toute vitesse. En toute vitesse. A wari bɛ ka taa. O bɛ ka taa n'a ye en toute vitesse. Kati a wari bɛ lajɔ cogo di a waleyali élection minnu fɔra don tɛmɛnenw na. Ni mɔgɔ min ye accord kalan ka ɲa i tɛ électrique ko kuma fɔ I t'o fɔ non i t'o fɔ I bɛ a bɔ yɛrɛ de kɛ parce que électrique ko kuma min n'a fɔra a fɔra ɲa min ma kɛcogo t'a la c'est à dire mécanisme t'a la pour que ka électrique kɛ ma ko kulu saba bɛɛ ka jɛnɛya ko fo kulu saba bɛɛ ka jɛnɛya ni kelen ma jɛnɛya dɔrɔn a to yen voilà donc kɛcogo foyi t'a la mais accord in dilan cogo de la o de kama caman bolo k'i bɛ se ka kalan i tɛ se ka foyi kalan non wa yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ an ka professeur caman bɛ yen u tɛ se ka accord in kalan dɛ non tellement que a dabirilen don a kɔnɔ parce que n'i ye accord kalan n'a fɔra ko régionalisation e b'o joli dɔn diɲɛ kɔnɔ n'i y'a kalan ko décentralisation e bɛ décentralisation sugu joli dɔn diɲɛ kɔnɔ min tun b'an bolo Modibo ka wagati min b'an bolo sa dafara ye jumɛn ne ko ko découpage territorial e bɛ kɔrɔ jumɛn di o ma ka kɛ ni accord miirina ye accord yɛrɛ taara yɔrɔ jumɛn ye f'i ka se k'olu siraw de dɔn k'i sigi ten dɔrɔn ka accord kalan ko bɛ kɛ cogo min na k'ale bɛ danaya accord ka wuli n'a ye a ko tɛ dɛ nka ni danaya ka wuli n'a ye o to yen sa téléphone ci ma se ka n wele yanni sini sɔgɔma ɲɔgɔn cɛ mais accord quintessence ta ka d'i ma i b'o kalan i bɛ accord in bila se da ka wuli n'a ka si ka wuli o de dɔn ba datɔ a b'a fila a tɛ k'ale ta yɔrɔ donc o bɛ cogo min na u nana ye accord min ye sisan olu ka sariyaw bɔ ka kɛ ni accord hakilina ye m'a faamu an ka code de collectivité bɛ na ta ni accord hakilina ye découpage sariya bɛ na ta ni accord hakilina ye parce que nin bɛɛ fɔlen don yɔrɔ dɔ la a fɔ ma ko le point essentiel à introduire dans le projet d'accord produit par la médiation a fɔra ko élection yɛrɛ bɛɛ ka jɔ ko fo nin découpage ninnu ka kɛ maintenant découpage kan ka kɛ cogo min na i m'a ye sema mɔgɔw bɔra k'a fɔ ko hali olu tun yɛrɛ nin fɛnɛ kɔnɔ kana sɔrɔ min bɛ sen na c'est que an bɛ joli min na i ko bi kow bɛ ka bɔ dɔɔni dɔɔni pour que yɔrɔ bɛ se ka yɔrɔ ka miirina kɔnɔna na yɔrɔ bɛɛ bɛ se ka labila o yɛrɛ cogo min na wa région caman walima Mali sigidugu caman fana bɛ k'i yɛrɛ bila o boliboliw kɔnɔna na c'est que u bɛ ka accord miirina yɛrɛ ta k'a don an bɛɛ cɛ mɔgɔw bɛ k'a lajɛ ka don accord da fɛ ka taa to ta kalama c'est pourquoi ne y'a fɔ maliyɛnw ɲɛna n ko aw ka jateminɛ kɛ dɔrɔn accord la ko bolonɔ bilala fan saba fɛ ko dɔ ye fanga ye ko dɔ ye fanga dɛsɛra ka minnu lakana n'olu wulila k'u yɛrɛ lakana n'olu wulila Faransi kana ko groupe de défense ko dɔ y'olu ye o wulila k'u yɛrɛ lakana ka bɔ minnu tɔɔrɔ ma ko dɔ fana olu ye e wulila k'i b'i yɛrɛ lakana ka bɔ mɔgɔ min tɔɔrɔ ma o ne ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan sigikafɔ kɛnɛ kan o sigikafɔ kɔnɔna na olu ka laɲini ka laɲini ka ba bɛ kɛ cogo di c'est pour que accord ko dɔ kan plateforme cira fila ye minnu bɛ u yɛrɛ ye hata ka ko la o ni minnu yɛrɛ taara ko an bala ka fan fɛ donc sisan an bala ka fan mɔgɔ kɛmɛ ko accord ko yɛrɛ sera bila ten sa parce que ko nafa foyi t'a la ko a bɛ mɔgɔw nafa Amudata ko accord ko yɛrɛ ka bila ten ko nafa foyi tɛ na ko n'u bolo bila ka taa olu dɔrɔn de ko fɔ sema an bɛ don min na i ko bi o yɛrɛ fana tunna accord kɔnɔ ka se degré min ma bɛn Ala de b'o dɔn parce que o kɛ mun ye ma fɔlɔ minnu bolo bila la olu ma fɔlɔ ninnu sisan caman bɛ k'i yɛrɛ ɲini kɛ bɛ caman yɛrɛ kɔ u ye dɔ faga ka bɔ a la ka ban sisan accord yɛrɛ fa t'a la ba t'a la c'est à dire que Kɛmɛ ye kuma minnu fɔ a ka kuma ka jugu dɛ i m'o f'i ɲɛna dɛ fa tɛ accord in na ba t'a la c'est à dire que ni ko ko fa t'a la fa jɔlen t'a la ba jɔlen t'a la fa jɔlen to o accord min na sisan bandaw nana jɔ tilegantiri dire fɛ i tɛ politiki mɔgɔ ye i ma programme bɔ tilegantiri dire fɛ k'i jɔ maliyɛn bɛɛ ɲɛna k'i b'a accord appliquer c'est pourquoi ne ko maliyɛn ma e ba balo ka min fɔ accord t'a la dɛ bandamuso ni sigira accord appliquer o kuma kan k'a bɛ n'o fɔ avec emphase avec détermination bandamuso k'i soli sigi accord appliquer to ye ka taa mɔgɔ dɔ ma kuma duguma donc ça veut dire que bandaw bɛ k'a fɔ k'ale layidu min ta fanga dira ma n'o layidu de c'est que fanga dira bandaw na ni Mali cili layidu de wa a bɛ k'a kɛlɛ ko f'a b'o de ci
a tɛ kɛ koyi donc n bɛ fɛ ka min fɔ mɔgɔw yɛrɛ dɔrɔn u nana loi dɔ ta pour que ka boulevard dayɛlɛ à l'impunité maintenant nana kale diɲɛ mɔgɔ min ye ko a bɛna ko pour c'est-à-dire ko impunité zéro non ne tɔgɔ parce que impunité zéro o kɔrɔ kɔrɔ da jumɛn b'o la tubabukan yɛrɛ la Malik c'est-à-dire que mɔgɔ si ma bilen mais quand on a ko ma ko la loi d'entente nationale ça c'est la loi d'impunité ça c'est la loi d'impunité donc mɔgɔ bɛ k'a yafa mɔgɔw ma déjà maa minnu b'a ɲini ko yafa kuma wa maa minnu b'a ɲini ka kɛlɛ dabila u bɛ fagali la hali sini k'u ka walantigiw kan ko yafa kɛlen ninnu ma depuis diɲɛ da ni bi cɛ sariya ni sariya taara mali dɔrɔn de kɔnɔ fɔlɔ ka yafa kojugukɛla ma a ma kojugu min yɛrɛ kɛ fɔlɔ yafa kɛlen dɔ ma a m'a kɛ fɔlɔ yafa kɛlen dɔ ma sariya taalen don yafa kɛlen dɔ ma donc sisan nin bɛɛ accord lawaleli fɛnɛ de nin bɛɛ ka timinadiya di sira di mun b'a to ko dɔ bɛ se ka kɛ n'i ye jateminɛ kɛ bi i ka mali bɛ ta otage la banda ninnu ka élection kɛbaliya dans les délais n'i ye k'a fɔ k'a ɲɛsinnen présidentielle ma c'est parce que u tɛ fɛ ka élection kɛ mais n'i tɛ fɛ ka élection kɛ a sɛbɛnnen don élément bolo c'est pour ça kuma caman a b'a fɔ ko mise en œuvre intégrale de l'accord maliki b'a fɔ kuma caman i yɛrɛ b'a ye journaliste caman bɛ yen mɔgɔ t'a da a kuma la pourquoi les gens ne se posent pas la question c'est quoi la mise en œuvre intégrale de l'accord parce que accord min signé mali kɔnɔ yan mɔgɔ t'a dɔn koyi i bɛ ka sigi ni banaw minɛ ni san cɛ accord min signé mɔgɔ t'a dɔn dɛ n'i ye processus d'électif ta u ye processus d'électif min kɛ tuma min na mara taara kidali kana fɔ ma ko les points essentiels à introduire dans le projet d'accord par la médiation u nana fɛn misɛnnin caman fɛ o ne ye loi minnu ta pour l'autorité intérimaire ni fɛn kirikara camanba de bɛ yen mɔgɔ tɛ ta fani ta fan dɔ fɛn mun na bandɔ bɛna tileganzeli deli fɛ ani maliyɛnw ma jɛ ka sigi ka kuma fɛn min lawaleli kan a nana sɔrɔ maliyɛnw sigira ka kuma o ma ko da ka don a layɛlɛmali la a fana o bɛɛ kunna k'a fɔ k'ale bɛna accord lawaleya ça veut dire quelque part que bandaw ni mɔgɔ dɔ bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mali kan ou bien mali ko kan maliyɛnw kan ka ɲini ka mun dɔn donc bi accord lawaleli ko in dɔwɛrɛ tɛ o jamana in den fanba Mali découpage min bɛ sen na sisan ni a sigi fo kungow bɛ ka kɛ dugu caman na dugu caman yɛrɛ bannen don yala o ni accord application bɛ kɛrɛfɛ ɲɔgɔn na. Je crois que nin bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn na parce que mɔgɔw ka ɲina fɛn ma décentralisation fédéralisme c'est-à-dire o caman tun fɔra waati dɔ la fo formation tun bɛ kɛ Bamakɔ yan nin bɛɛ lajɛlen bɛ don ɲɔgɔn kɔnɔ. C'est pour cela que souvent il faut suivre Ousmane Sy ka tutu kama tuma bɛɛ n'a kuma fana a bɛ tutu dɔw kɛ ka se ka kumakan dɔw fɔ donc nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn min ye hali an bɛna taa révision constitutionnelle nin bɛɛ ye accord in dɔ de parce que u bɛ ka nin mun kɛ réorganisation mun kɛ nin o de ye ka se ka fan dɔw tigɛ ka di fan dɔw parce que kɛlɛ bɛ yen nɔ territoire c'est-à-dire problème territorial kɛlɛ de bɛ yen o. C'est-à-dire jamana yɛrɛ mali yɛrɛ kɔnɔ an bɛ don min na ko bi ka daminɛ kidali la ka na bila mɛnagara fo ka na o ko kɛlɛ de bɛ yen dɔw ko nin y'an ka yɔrɔ de n'i y'a ye olu wuli kuma bɛ azawa di y'an ka yɔrɔ de parce que quelque part u bɛ yɔrɔ dɔw de nɔfɛ en même temps n'i y'a ta ka jateminɛ gouverneur sigira mais gouverneur sigira gouverneur jɔn bɛ se ka fɔ bi min na nin ye ne ta ye nin tɛ ne ta ye nin yɔrɔ ye ne ta ye nin yɔrɔ tɛ ne ta ye ne da ye nin min da ye nin o tɛ yen o si ma kɛ. An y'o bɛɛ lajɛlen kɛ en même temps a tila ka don Bamakɔ ka commune bɛɛ sigi ka yɔrɔ dɔw kɛ fo ka taa fɔ commune 7 mais n'i y'o bɛɛ jateminɛ sisan a kɛ i n'a fɔ Bagineda ka Bagineda rattaché Fana na mais Bagineda 100 kilomètres de b'a ni Fana cɛ kɔrɔ b'a ye ni mɔgɔ bɛ fɛn min na f'i ka déplacer de ka taa en même temps Mali la problème du c'est-à-dire n t'a dɔn u ye administration sigi cogo o cogo la a bɛ se ka kɛ misala e Bagineda Kidali mais ne mɔgɔ bɛ casier judiciaire la f'e ka taa Kidali de. Donc o bɛɛ lajɛlen b'a yira hali n'a sɔrɔ e sigilen don Kayi hali n'a sɔrɔ e sigilen bɛ Kayi f'i ka taa Kidali la ka t'o ɲini donc ne bɛ se ka mun fɔ dɔrɔn nin accord min filɛ nin ye mun y'a to se rebelle tun b'a ka siɲɛko fɔlɔ la parce que quelque part olu y'a minɛ ko tun ye mun ye o tun t'a kɔnɔ mais olu y'o exiger cogo min na ka se k'a kɔnɔ pour que u ka se k'a signer c'est pour cela que tu y'a fɔ cogo min na tuma bɛɛ an bɛ kuma o kan rebelle si tɛ yen nɔ bon an ka bɔ ni o rebelle ko jugu la banbagati bon a bɛɛ kelen parce que rebelle y'a fara ɲɔgɔn kan banbagati wale banbagati mun fɛn filɛ nin a si tɛ kuma n'u kumana kuma o kuma ko la mise en œuvre de la c'est-à-dire intégrale jumɛn parce que o ye annexe fara kan u ma annexe bɛɛ fɔ maliyɛnw ye o bɛ accord expliqué waati dɔ la IESAD a été k'a
tradition que bamananga ni français ni kororokan ni kanchamana ka di mɔgɔ kilo ka di mɔgɔ ma mais fardi nun bɛ yen u ko expliquer mɔgɔ ko fɔ o de bɛ accord yɛrɛ fɔ sinon accord ko waati na n bɛ segin kan toujours tant que n'o ma kɛ accord mise en œuvre ko zéro ye u ko les 30 jours ou les 60 premiers jours là ko réverbératif fɛn mɔgɔ bɛ bɛ se k'a bɛɛ recenser marifa b'a fɛn bolo ka marifa minɛ a bɛɛ la donc o ma kɛ o. Kɔfɛ ma taa ka citer les faits signé ni Mali cɛ an ka sɔrɔsi ko sɔrɔsi bɛ d'an fɛ olu bɛ d'an fɛ nin yɔrɔ bɛ to olu bolo garisigɛ ka se ka position na mais pourquoi on m'o appliquer mais bi na o bɛna fɛn wɛrɛ de appliquer anw kan a ye accord constitution yɛlɛma a ye découpage administratif n'aw y'u nana conseil na ko réorganisation territoriale réorganisation territoriale u bɛ fɛ k'a tigi k'a tigɛ tigɛ bɛɛ bɛ ta i bɛ ta o de bɛ na ni kɛlɛ ye parce que bɛɛ bɛna wuli de sisan bɛɛ bɛ wuli en même temps bɛɛ wuli dɔ ye jumɛn anw bɛ bɔ anw bɛ taa yɛlɛma n'anw bɛ taa ko yɛlɛma ka kɛ région parce que o sɛbɛn an b'a fɔ an ka jara tɛ fɛn na donc ni bɛɛ wuli kɛ ni bɛɛ wuli o kɛlɛ kɛ o de kosɔn bugu in na n'i ye kuma dɔ la dɔw b'a fɔ rebelle jolo dɔw b'a fɔ bɔn rebelle jolo u jolo yɔrɔ jumɛn parce que u bɛ ka révalisation kɛ u b'a dɔn fɛnɛ u ye marifa ta u sɛbɛn tɛ ka dɔn u tɛ ka reçoit kuruba wa u tɛ hôtel baw kɔnɔ yan wa fɛn baw tɛ ka ta ka d'u ma wa u tɛ ka bonya wa mais anw minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ anw bɛ wuli k'a fɔ ko fɛn min bɛ yen nin man ɲi parce que marifa t'an bolo anw de bɛ gasi de ci anw de la anw de bɛ kɛlɛ anw de bɛ minɛ ka taa bila prison na mais o ye mun jumɛn ye ni bɛɛ kɛnɛ ko u bɛ rebelle ta ɲɔgɔnna kɛ a bɛ ja anw fana ka wuli k'an jɔ donc mun do dɔrɔn u k'a dɔn k'a fɔ nin transition in nin ka réussite tun ye jumɛn ye k'a fɔ ko transition ta nin si tun tɛ fɛn transition ka réussite tun ye fɛn kelen min ye o de jamana kɔnɔdenw ye kɛlɛ kɛ mun kama o de yuruguyurugu ka wuli ka bɔ yen binganni jugu bɛ jamana kɔnɔ ka bɔ yen nɔ jamana kɔnɔdenw hakilinata ye mun ye kalanko la o ka se ka ɲɛnabɔ o hakilinata ye mun ye kɛnɛyako la o ka se ka ɲɛnabɔ o hakilinata ye mun ye kɛnɛyako la o ka se ka ɲɛnabɔ mais ninnu nana waati min na a tun tɛ kuyi la k'i sera jɔ k'a fɔ ko sɔrɔsi min bɛ ta a tun tɛ kuyi la o mais bi bi na mun y'a to mɔgɔw b'o kɛ a kɛra i b'i ka sigira waati min na 2013 a tun tɛ kuyi la yɛrɛ ni tun y'a fɔ dɔrɔn o tun bɛ kɛ jamana kɔnɔdenw jugu ye mais bi bi na mun y'a to mɔgɔw bɔ a bɛ wuli parce que mɔgɔw tun ye espoir min da o kan u ye espoir wuli wa yɛrɛ y'a kuma premier fɔlɔfɔlɔ a kuma fɔlɔfɔlɔ kɛra jumɛn ye k'olu nana kun min na parce que jamana kɔnɔdenw bɛ degun min kɔnɔ a kun filanan ye jumɛn parce que sɔrɔsiw yɛrɛ olu sɔrɔsiw yɛrɛ ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya bɛ yen mais jumɛn kɛra la sɔrɔsiw ka ta diɲɛ dogo don olu yɛrɛ bɛ a ka poste tila o yɛrɛ dama ɲɔgɔn cɛ l'autre jour ni k'a ci voie wage a ka u bɛ photo ta ko wage filɛ nin ye ko waye ko c'est un comme ça alors que mise-en-scène de don an b'a ye a ka pinɛ bɔ parce que a bɛ n'i jɔ a tila bɛ taa a bɛ mise-en-scène kɛ donc o mise-en-scène ninnu an tɛmɛna o waatiw kan mais n'an y'a ye waati min na k'a fɔ ko marifa bila bolo a filɛ kɛlɛkɛda la nin ko image bɔ comme ça a bɛ sɔn ka sɔn a kɛlen o ye ministre de fɛ en même temps n bɛ fɛ ka bɔ kuma la yɔrɔ min na an y'a ye le ministre de la défense d'ailleurs waati min na Modoro k'o kɛra nɔ mais Modoro ka libération na yira il était parmi eux à mes premiers c'est-à-dire ale yɛrɛ tun bɛ chef d'opération la marifa tun b'a bolo mais olu de ye fɛnw ye i bɛ se ka fɛn min yira fɔlɔ mais ka pinɛ cira wa bon ale fɛnɛ c'est un modèle ka ko ka pinɛ don ka fɔ a tila mɔgɔ de ka jɔlen k'u lajɛ donc je crois que an tɛmɛn'o kɔ k'a dɔn k'a fɔ maliyɛnw sɛgɛnnen don quoi. rencontre min kɛra Rome ni italikaw fɛ yen kalo tile 5 ka taa bila tile 6 la ko an ka bamaci kuru caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen ko bɛnna fɛn dɔw kan i bɛ kibaruya jumɛn b'a fɔ. bon parce que u bɛnna min kan n'o ye fɛn kumaba ye o ye ka collaboration u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ pour ka kɔrɔnfɛ dugu ni u yɛrɛ b'a fɔ cogo min na ka olu lakana la question que je me pose dans la constitution très claire la défense du territoire national incombe à l'État jamana dɔrɔn de b'o kɛ an ka fɔ musala kan ne fɛnɛ bɛ bɔ dɔrɔn maliyɛnw ka fɛn dɔ k'u kunkolo la katiya ciment akumi amsardine je sais pas mujahidine a bɛɛ ye fɛn kelen ye a bɛɛ ye kelen c'est le même cliquet c'est le même cliquet parce que an bɛ différents types mais non ciment mɔgɔ olu bon maintenant plateforme ils sont fréquentables c'est la même chose c'est la même cliquet parce que moi je ne peux pas comprendre les questions de défense et qui relèvent en principe du devoir sacro-saint de l'État pour vous flambetis du Rome Mali ministre tɛ yen Mali ambassadeur tɛ yen ka t'o kuma fɔ ni Italie jamanadenw ye Italie ministre dɔ yɛrɛ b'a fɛnɛ donc maintenant o ka kɛ bandaw bɛ yan wage bɛ yan affaire étrangère o bi yan comme o bɛɛ y'u ka mɔgɔ ye o la n tɛ fɛ ka da don o ka kuma yɛrɛ la parce que c'est les mêmes champs c'est-à-dire que bandaw bɛ yan
Assimi bɛ yan Mokhtar Wane bɛ yan aw ma Italie ambassadeur interpellé aw taara nin kulu minnu na ka taa u ye ɲɔgɔn ye min kɛ aw ka dugu la an ma jɛn n'a ye parce que u y'u da don sujet min na o ye anw de ta ye wa ni mɔgɔ to o tila banaw mankan la a ye communiqué yɛrɛ sera ayi non mais ils sont non u nana o communiqué kɛra la o a ye ka condamné kɛ an ka ayi voilà non mais aw ma kɛ Italie ambassadeur ma wele foyi ma kɛ olu sigilen bɛ k'olu b'a fɔ k'u bɛ Mali fɛ i n'a fɔ e ni ne bɛ Mali fɛ cogo min na dɔ ta ye nkalon ye dɔ ka Mali kanu tɛ tiɲɛ wa Balo ni Assimi a tɔgɔ Assimi ni ka Mali kanu tiɲɛ tɛ sinon ni la moindre des choses c'est d'interpeller l'ambassadeur italien k'a ɲininka aw ye min k'aw ka jamana kan yali a bɛ bɛn wa i n'a fɔ bi an ka Catalan ka kana olu kanu ka rencontre k'an fɛ yan nɔ olu kanu ka rencontre k'an fɛ e bolo ko olu a bɛ bɛn o ma o ka bɔ yen Corse Faransi kanu ka rencontre k'an fɛ yan nɔ an ka ministre dɔ ka kɛ est-ce que a bɛ bɛn Faransi ma donc c'est la même chose au même moment an ka groupe fila minnu b'u ka Mali ci k'a yɛrɛkɛ o fila bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Rome donc dès ka min fɔ dɔrɔn désormais comme autorité t'aw bolo min bɛ kuma o cogo la Maliyɛnw b'a bolo kunna anw jugu Mali dilanliko la Italie farala kan ni an ma ɲɛ yɛlɛ an ma ɲɛ yɛlɛ voilà Italie farala kan Italie farala kan walima yanni o cɛ quoi bandaw bɛ sugandi don min na ne ba dɔw kun kaɲana an tilala o fɛnw na arabɔ ni fana ne dɔgɔnin dɔ ye ne wele kɛrɛfɛ a ko a mɛ gide cɛ ko ma ni faamuya ne ko mun bɛ yen a cɛ ko kana ni civil dɔ ye jamana ɲɛmɔgɔ la k'u nana ne sɔrɔ si termine dɔ ye ko civil ye a cɛ ko ko la k'a tɔ bɛɛ bɛ kɛ tigitigɛ ye donc effectivement n dɔgɔnin dɔ de fɔ filanin de don a ma effectivement tɔ bɛɛ kɛ tigitigɛ de kelen document min bɔra ni bolonɔ b'a la déclaration de Rome Fahad al-Mahmoud bolonɔ b'a la o ye Gacha secrétaire général ye n tɛ sini dɔn aujourd'hui Fahad ye Mali ka d'a ye Mali b'a di kan tout le monde b'a la ka jate mais n tɛ sini dɔn Fahad nɔgɔ foyi t'a la mais mɔgɔ ye mugu ni kisɛ ta pour défendre le Mali, l'État a bien piétiné au profit de ceux qui ont combattu le Mali. Donc, c'est pourquoi souvent il faut la position familiale, nous ne pouvons pas dire parce que l'État ne s'assume pas. À peine les gens s'animent, mais c'est ça. Allez, il faut pas donc, les documents en tête alors que habituellement, en tête propre comme il le faut. Bon. Flana ye min u taara Rome u mana Bamako donc u bɔra hôtelbaw kɔnɔ u taara Rome o tuma na u bɛ ka sira mun de ɲɛ parce que Sirati fagara k'u yɛrɛw de ye Sirati faga règlement de compte de don kunnafoniw dɛsɛra a ko kan donc u sirala ka taa Rome de wa pour que ka bɔ hôtelbaw kɔnɔ yan tuguni ka t'u dala kelen wa ma dɔn de don officiellement yanni nin ka jalɛ mais munna sema yɛrɛ n'o olu bɛ mugu ni kisɛ ta u ye minnu gɛn n'olu taara camp de réfugiés la par exemple a bɛɛ la Mauritanie munna u ma taa rencontre kɛ yen nɔ munna k'u sen tɛ su yen nɔ alors que kɔsɛ na jiko problème tun bɛ kan na bɛɛ la camp de réfugiés kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛw de tora olu réglé ils avaient des problèmes d'eau o bɛɛ kɔfɛ n'i ye sɛbɛnfura in kalan k'a lajɛ u tɛ se maga sédentaire ko kuma t'a kɔnɔ. Alors que sédentaires de ka ca ka tɛmɛ olu ka dans les zones mais n'u bɛ jamana kɔ kan u b'a yira i n'a fɔ yɔrɔ in ye olu de ta ye olu dɔrɔn de bɛ yen olu de marginalisé don k'a sɔrɔ minorité munna sédentaires t'a kɔnɔ k'u bɛ tila ka wele de bila ko mɔgɔ minnu bɛ bɛn ni kɛlɛɲɔgɔn fɛ k'olu ka fara olu ka nin kɛwale kan k'a sɔrɔ aw tun bɛ droit de sol sera Asiya Mohamed ye dɔ fɔ de y'o yira wa. Bon, n'i ye nin bɛɛ fana jateminɛ k'a lajɛ Italie min prononcé a kan aw ko ko Italie ministre dɔ tun bɛ ne t'a dɔn ministre kelen min tun bɛ yen ministre dɔ tun b'a mais ministre jumɛn kelen don
Est-ce qu'affaires étrangères ni affaires étrangères voilà donc ni au ministre Toumé Italie ma ni awma Italie ka fɛngɛ y'a la bila kelen filanan fana u ye ONG dɔ fɔ Arapasi mais o ONG fana a tiɲɛ don ale ka baara ye kɛlɛbaw ni n'a fɔ jariyanbaw ni ko ninnu fɛn ma a ka baaraw a bɛ évoluer au domaine de la mais ale fana ma communiquer à la Italie ministre des Affaires étrangères de tun bɛ a kɛnɛ kan ni Affaires étrangères et de la coopération internationale Luigi Di Maio a tɔgɔ de donc maintenant n'i y'a jateminɛ officiellement ils ne se sont pas prononcés là-dessus mais ONG min ni an y'o kuma fɔ sisan o ONG fana ma a kunnafoni bila a ka site kan hali sisan et sur son site o b'a yɛrɛ ka page Facebook kan a o fana kan alors k'a ye opération fɛn fɛn kɛ o bɛɛ b'a ka site kan information na fɛn bɛɛ bɛ yen donc peut-être c'est une ONG douteuse donc maintenant n'i ye nin bɛɛ jateminɛ stratégiquement ni Italie dontɔ dɔ kɛlɛ la ko yɛrɛ de bɛ dugu ma date tun bɛ na bi fɔlɔ o bɛ se ka kɛ mun ye donc maintenant an ka jateminɛ la komi kɔrɔ Bayitaw y'a fɔ cogo min sɛbɛnfura yɛrɛ daminɛ ye mun ye k'a fɔ lakanabaliya min ɲɔ yɛlɛ bɛ zone in kɔnɔ filanan olu bɛnna fɛn kan ka groupe min sigi o groupe ka objectif ye mun ye o bɛ se ka sabati cogo min accord lawaleyali b'a la lakana ka sabati zone ninnu kɔnɔ o b'a la donc olu de bɛ na o kɛ maintenant Mali place là parce que le Mali n'est plus responsable de prendre en charge la sécurité des citoyens. Tout est bon là. Mais comment la là très rapidement mais comment la là au côté moment là que comment faire ka entité c'est coalition politique civile en sécurité. Au courant y mouillé a dit que la politique migrée normalement ou kuma ka sɛbɛn accord in kɔnɔ ko mɔgɔ ninnu kun ka don parti politique dɔ la walima ka parti politique créer donc n'u nana n'o gamu ye sisan mun de bɛ kɛ u bɛ revendication ko yɛlɛma sisan ka na n'a ye politique kunna tuguni donc guerre civile min programmelen don Mali kɔnɔ est-ce que Italie ni Italie bɛ k'i sen dɔ la est-ce que l'Italie est prête ka se ka a génocide min na kɛ ka se ka o responsabilité ka se ka assumer i n'a fɔ faransi ye min kɛ Ouaddaga la donc maintenant o guerre civile min fɛlen n'u bolo politiquement n'u nana nin baara kɛ sisan maintenant a bɛ se yɔrɔ la a bɛ segin ko bon ko ka référendum kɛ est-ce que u k'u ci ka bɔ la an nana ci wa bon maintenant an sɛgɛnna vraiment an ka yɛrɛ ta duma o kɔfɛ laɲinina mun b'u bolo o bɛ sɔrɔ o kɔnɔna la c'est comme n'i ye cadre dɔw yɛrɛ ta bi Mali la Bamako yɛrɛ mais je pense que c'est cadre sans battant olu dɔw yɛrɛ b'a fɔ ye can sɛgɛnna ala k'a t'u bolo parce que u ka système de ye nin ye ka mɔgɔw sɛgɛn ka mɔgɔw sɛbɛn laban ko cɛ an ka nin to a la an ka nin to tan dɔw bɛ ka taa n'o ye bon Bamako baara an bɛ se ka min fɔ o de ye Rome déclaration de se ka mun moi c'est vrai que c'est on va pour que zone de sécurité wa mun zone de sécurité yo faut que ça ne yo moi c'est une belle accord là wala to fero ye ambe no bla dondoni la ko bla ye dono bi sare mo tige dore re akanya mayo dore e ko ni mi ta ko ni mi kra mena a bew de ka kra e ni kra mena ero ko no male ko ni je pe maintenant kaba ko karami ye ko tala wala min no ka wala se ka la clan comité civil kono no comité civil la ko ko bano kono a ko jira klaw awa tara tan ni kebe awa comité civil ka sigi do fa ni jira awa se ka ko ko bano kono maintenant ko tara Italie parce que Italie la kana ko mistina abta kene mena mo ni Italie kam nondo awa Italie kam nondo sisan donc Italie ma tappu non Italie ma tappu maintenant sisan o tago kun ye ko k'a fɔ ko accord bɛ se ka lawala cogo jumɛn na bɛnbako kan u ni ɲɔgɔn cɛ de aw yɛrɛ dama takun kun y'o de ye bɛɛ de ma ko kan parce que dɔw b'a la ko accord ka fara a fili u yɛrɛ dama la u yɛrɛ dama maintenant sisan kabako ye mun ye c'est que an taara ko déclaration de Rome wala an yɛrɛ tun b'a ye cogo min na an tun b'a ka sɛbɛnni kɛ cogo min na an ma sɛbɛnni k'o kɛcogo la c'est à dire que sɛbɛnni yɛrɛ kɛra sa ma t'a dɔn bolo ye tigiyala a bɛ fɛ ka a kuma ni jɔn kɛ tɔgɔ ye o yɛrɛ gɛlɛra kuma kɔnɔna na donc maintenant wagati min na Mali faamaw n'o ye Bandaw ni Asimi Goyitaw ni n t'a dɔn dɔ fana bɛ ko Malick Diaw nɔ
olu mɔgɔ ninnu u kɛlen bɛ k'an ka Mali tɔgɔ b'a la n'est-ce pas kuma an tɔgɔ mɛn mɔgɔ da ten donc pratiquement olu kɛlen bɛ k'an ka jamana nafolo ta wagati min na k'a basakili ci nin kulankolon la mankan min bɛ senna bi o ye minnu yɛrɛ bolo dɔ la accord la n'olu bɛ siran o ɲɛ bi olu yɛrɛ mɔgɔw bi farali kelen don minnu kan bɛ ko accord yɛrɛ kuma ka bila fo parce que olu t'u yɛrɛ y'a kɔnɔ olu tɛ nafa ne ta kɔnɔ la munna parce que olu yɛrɛ ka doléance u ka laɲini foyi tɛ ka ta ba la bilen janjaju cayara olu fanga ka bon bi ouais donc o t'a sigi kɛ yɔrɔ minnu fanga ka bon olu de ye yɔrɔ sigi waraka k'a kɛ fɛn dɔ ye ɲɛ ti fɛn min na bilen yɛrɛ donc ça veut dire que dugu bonyana dugutigi ma banaw da tɛ se ka don kuma la bilen ayi a kuma fana banaw sigilen don sabu accord min lawaleya n'a ko ko y'a kalan n'a ye ko y'a fɔ banaw ɲɛna ko a kɔrɔ ko a kɛra sɛ da ka dogo bulu fiyɛ la Oui, je crois qu'il y a comme répétition publique, surtout qu'il y a une phase de Mamuno Ali en cas de journée concertation, allez dire à Iran, on a fait sur la table, pour qu'on a tous pour la concertation, allez dire à vous. Wa ye fɛn fɛn fɔ a déclaration ma hakili la mɔgɔw bɛ to k'a bila kuma bɛɛ Facebook ma a ye fɛn fɛn fɔ a bɛɛ bɛ ka kɛ a ko transition na yɛlɛma ma kɛ a ma kɛ fɛnɛ k'a fɔ ko kana kɛ i b'i ka ko fanga dɔrɔn a y'a caman fɔ mais n'i y'a ye k'a fɔ ko bibi na o taara fara fan wɛrɛ kan o kɔrɔ b'a yira parce que n y'o de fɔ n ka kuma kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'a fɔ ko Mali kanu b'i la mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'i bɛ wuli ka jɔ kɛ Mali ye i tɛ ka kɛ fɛn wɛrɛ fo Mali i b'a ye Mali de bɛ tila k'e piétiner ɲɛmɔgɔ de b'a essayer k'e gɛrɛ k'e di mɔgɔ ma mɔgɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ k'a fɔ a bɛ se ka Mali dafiri bibi na n'i ye jateminɛ kɛ minnu bɛ banbagaci walew bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ u bɛ bɛɛ diya bɛɛ kɔnɔ bi mais n'e wulila k'e b'olu kɛlɛ kɛ e de bɛ minɛ k'e kɛ maajugu ye olu mara olu tɛ minɛ n'a fɔ maajugu ye olu de bɛ bila bɛɛ diya kɔnɔ fo k'u karese e mun kan ka karese tɛ karese mais o bɛ taa kɛ fo ka taa se niveau dɔ la e fɛnɛ dusu b'i kɛɲɛ mais e fɛnɛ bɛ bila Mali contre la donc n'e fɛnɛ bila Mali contre la waati min na c'est en ce moment o b'a essayer k'u bɛ karese o b'a sɔrɔ c'est trop tard donc ne bɛ fɛn bila mun kɔnɔ dɔrɔn ka n'i bila minɛn mun kɔnɔ o de ye k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen y'a ye déjà minnu tun bɛ yen k'a fɔ n'o ye Fatou ye k'a fɔ k'u bɛ Mali de défendre Mali kanu b'u la ka se k'olu bɛɛ bila kulu kelen kɔnɔ parce que u y'a ye k'a fɔ colonialisme nana dɔrɔn ka Mali feere fila dɔrɔn bɛɛ la parce que journée k'a fɔ nin ye denni kɛra yan nɔ an y'a ye k'a fɔ denni kɔnɔ hali l'actuel ministre de la jeunesse la a waati la hali minnu tun bɛ yen k'a fɔ hali Musa minnu tun bɛ yen k'a fɔ k'u ye rebelle k'a fɔ u ye déclaration baw kɛ u bɛɛ b'u majigin journée kɔnɔ u tun bɛ ka kuma caman fɔ u bɛ ka fɛnw fɛ denni u journée kɔnɔna na mais bibi na ne y'a ye k'a fɔ olu bɛ ka tɔn wɛrɛw ta parce que u y'a ye k'a fɔ colonialisme nana dɛ fanga min tun bɛ ka don a la o waati kɔnɔ u y'o fanga ta ka t'o feere ninnu ma fila dɔrɔn bɛ na u da communauté internationale kɔfɛ n bɛ segin a kan communauté k'a daminɛ Europe na ka na bila fo yan ka taa fo Paris ka bɔ Paris ka taa fo Washington ninnu fɛn fɛn filɛ nin u bɛ fɛn kelen min nɔfɛ o y'u ka mirinata ye u tɛ colonel nɔfɛ parce que k'e ye colonel walima k'i ye force spéciale ɲɛmɔgɔ ye walima k'i ye président walima i ye vice président walima i ye ministre ye u bɛ fɛn min nɔfɛ u ka fɛn bɛ se ka pasi cogo min na wa n'i y'u kɛtɔ ye ka tugu nɔfɛ k'a ta i ka dabada ma o bɛ taa sɔrɔ e n'i ka jamanakɔnɔdenw bɛ kuntilan kelen kan wa n'e n'i ka jamanakɔnɔdenw bɛ kuntilan kelen kan min jamanakɔnɔdenw fanga bonyana ka u b'u den jamanadenw kɔfɛ ka se k'e la ka e talen kɔfɛ maa min bɛ na u b'a se k'u débrouiller moto a bɛ k'o cogo kelen na mun daga di ninnu na u tun sigira waati min na que ce soit la CEDEAO que ce soit d'autres personnes u y'a ye k'a fɔ ninnu ka sanction mana ta cogo o cogo a bɛ dati k'olu fana waati dɔ kɔnɔna na n'olu tun y'a to jamanakɔnɔdenw tun pɛrɛnnen cogo min na ka souffrance kɛ pendant une semaine n'olu tun y'a to jamanakɔnɔdenw da a bɛ taa sɔrɔ a taara taa wɛrɛ kan mais olu bolila ka journée concertation ka tila ka taa o t'o ba yɛlɛma ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan tile damadɔ kɔnɔ an k'a kɛ tan an k'a don ta mɔgɔw kana fɛnw fɔ ka rapport bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka tila ka t'o dafiri ko k'olu ta ye o conséquence de filɛ nin ye o yɔrɔ parce que mɔgɔw y'a ye salle kɔnɔ n'o ye fa ninnu ɲɔgɔnnaw ye olu min y'a ye salle kɔnɔ k'a fɔ tiɲɛna taaɲɛ tɛ min kɔnɔ an bɛ taa fan wɛrɛ fɛ cogo min na an bɛ se ka taaɲɛ sɔrɔ donc c'est tout à fait normal ne bɛ se ka fɔ c'est tout à fait normal yɔrɔ min na bi bi na ne mago bɛ fɛn dɔ la a tɛ ka ɲɛnabɔ jamana ye e bɛ taa fan wɛrɛ fɛ a bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min fɛ a bɛ ɲɛnabɔ yen nɔ donc ni jamana tɛ se k'o kɛ o de kosɔn n b'o de fɔ bi bi na n'i y'a ye k'a fɔ hali kɔrɔn fɛ ka taa an ka centre kɔnɔna na k'a ye k'a fɔ k'an ka sɔrɔsiw bɛ difficulté la dɔwɛrɛ tɛ o parce que jamanakɔnɔdenw confiance t'u kan bilen u n'u ɲɔgɔn cɛ o confiance bɛ na cogo di f'u ka jamanakɔnɔdenw ka fɛnw de ta ba la n'o taara ba la sisan i b'a ye k'a fɔ u bɛ sɛbɛnka sɔrɔ misaliya filanan fana ye jumɛn n'i ye bi bi in na an ka polisiw bɛ difficulté kɔnɔ hali ni fɛn fitinin polisiw sɔrɔ an ka Bamakɔ yan i b'a ye bɛɛ bɛ polisiw bɛ kɛlɛ daminɛ parce que
quelque part olu kan ka kɛ ka olu polisiw kan ka don ɲɔgɔn na jamanadenw ni n'o citoyen jamanadenw ka polisiw kan ka don ɲɔgɔn na polisiw y'a kɛ ka kɛ bere ye olu ma ka se k'olu gosi n'i ɲɛ dara polisi kan su fɛ i jaabi tigɛ n'i ɲɛ dara ka tile fɛ i jaabi tigɛ i bɛ circulation la n'i ye polisi i jaabi tigɛ mais o kɔrɔ bɛɛ b'a yira déjà olu de y'a to ni situation bɛɛ nana wa hali n'i y'a sɔrɔ fɛn bɛ mun bɛ se ka k'olu lakana maaw t'o kɛ bilen maaw bɛ fɛn jumɛn kɛ cogo min na o bɛ ciro bi bi na Bamakɔ bɛɛ lajɛlen bɛɛ se k'a dɔn an bɛ difficulté mun na an kan ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na Mali bɛ se ka fɔ nin difficulté kɔnɔ mais mun na mɔgɔw t'o kɛ parce que mɔgɔw ɲɛ b'a la quelque part hali n'o bɛɛ kɛra olu b'a bɛɛ ta k'a bɛɛ di u yɛrɛ poche kɔnɔ u yɛrɛ lakana n'o ye ka se ka mɔgɔ wɛrɛw to yen nati min bɛ déplacé bi force spéciale de b'a fɔ ni wakɛ bɛ taa i b'a n'a ka fɛn mɔgɔw de ɲɔgɔn pilote kelen ɲɛfɛ kelen bɛ kɔfɛ u bɛ taga ni jaw bɛ taga la même chose ni sadio bɛ taga ni dɔ in bɛ taga kamara bɛ taga la même chose mais jamanadenw bɛ difficulté jumɛn aw b'o bɛɛ kɛ aw b'o bɛɛ yira jamanadenw na aw yɛrɛ bɛ cogo jamanadenw bɛ cogo di aw bolo aw donc ne bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn yɔrɔ min ta ye bɛɛ lajɛlen nin ye nin bɛɛ conséquence de farala ɲɔgɔn kan o bɛɛ parce que ne bɛ base yɔrɔ min kan o ye fani ta yɔrɔ parce que maa min tunu ne b'a dɔn hali réseaux sociaux kan kɛmɛ y'a fɔ cogo min na Mali kadi b'a dusukun na mais n'i y'o ka taa nin kɛ tan cogo la ça c'est trop tard. an bɛ bɛɛ fo Bayitaw dakurunɲɛ kelen waati sera foli. bon ne bɛ bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ ye a ka ci bila nin waati la ka lamɛn k'an lajɛ bɔlɔlɔ sanfɛ n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni co-débatteur Wage Malik ani Kuyatɛ. Wage bɛ min? Wage jaabi. Maliyɛnw ka hali bi an ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ cɛ kelen kulusijala kelen ye an ka jamana ni ma kisi fɔlɔ an kana to hali bi jamana tɔ ka dafe an ka nin kisi an ka degun kun min bɛ se ka baara boloda o ka baara boloda ni min tɛ se binjugu tɛ bɔ foro la gansan hali bi an ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ cɛ kelen kulusijala kelen ye sunkalo banna ka ban presque donc an ka baara boloda ka bɔ ka taa sibila kɛ ka tara président Modibo Keyita parce que bi ye 9 mai de 9 mai 77 a bɛ kaso la ekɔlidenw bɔra jamanadenw bɔra surtout Bamako yan ka lamaga sabati ko vive Modibo k'a ka libéré k'a bat les militaires mais 16 mai u y'a faga n'a fɔ dɔgɔkun kelen ɲɔgɔn kɔ a bonya k'u y'a faga donc 9 mai ye donba de ye donc an bɛ kasi bila ka taa Modibo ma ani kɔrɔ Tangara aussi Tangara Kantama. ok Saki mas civil min ye jamana in bɔ jonya la sɔrɔsuru nana ni jamana in don jonya la cɛ o cɛ ko k'i ka di sɔrɔsuru de y'a bɛɛ lakari civil de wulila i bɛ k'a nɔfɛ k'a fɔ k'a ka mara kɛcogo man ɲi ko sɔrɔsiw ka fagali digira na i bɛ ka minɛlen civil fɛ sɔrɔsiw de nana bɔ bolo la ka i bɛ ka bila sanfɛ bi jamana kɔnɔdenw kɔ kan mas n bɛ min fɔ maliyɛnw ɲɛna a bɛ digi sɔrɔsiw la jamana in filɛ yɔrɔ min ye ko bi en tout cas Thomas Sankara binnen kɔfɛ ne ɲɛ tɛ sɔrɔsi la farafinna yan ko min bɛ se ka ko bila jamana kɔnɔ a tɛ yen i bɛ fo Malik donc an b'a foli lase PCFM baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma ani ka lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ an ka wuli Mali ye ka wuli k'an jɔ Mali ye k'an cɛsiri Mali ye parce que ni Mali binna an bɛɛ lajɛlen donc an ka wuli toujours k'an cɛsiri Mali ye. tabarikala ka lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen